Anina kuma ta sai bisa ka don cogo mo ko be am ko te ne de be barakela ne ba na yi jatu ko mi ka ke tumbe ni patron ni bora marali parazim na wakati mina ira na wule ko fay ika dossier amba classe krefe alni anana ne ba dugal aw bolo ko koroko e fenfen ni shite ya ga koroti mun dabo mangay wa aw bala ka koroke fenfen ngo ni shite salam alaykum aw bi fe ka koro don wa koroti mun dabo yere be dumuni ngi xali be bo baake ala barakala mi bo koro mun be age wuli ka dugu wuli ka patron nga du wuli ka jo ya ko tew anga ñongo soro CCB la Selin Chini don 21h pile méga spectacle kenekan kene munkan ibina koro don ka korotimu dabo don a face A na face B ka bela jelen don ka ta langale mogo wore yakli toala Suleiman Keita Bakante ay rendez-vous di awma CCB la Selfitin dondo à 21h entrée unique 5000 francs CFA ni ma wube tigela kabini 600 iba soro Maxity application sans fait ani soro rokoro nu bela jelena wala me se réservation ke 73 28 96 40 eche auto koro don abina koro don Selfitin don namna nane zana do be mba fie bi boy ki to fle li dano da koro mbina mi fie ni nga kangar da labani nde kangar wara da ye ble ni ko nta fe ki ye ble itermuso ni no fe ay ret ko ti musukura ni de ta fe ble ke ye nyekse de flala musukura no fe ni ye tungo dum musukura no fe mbi haram ya pep ki bonga dini ba masaya ye nga kuma mewa nde tsaka ka ni ko de ngini aw ye ñoko fet ku ne nan aywa ni yow ye ñoko fe te fa rafi aywa tay ka barala e ko kan ngamen anta ko kata su munan tay ka tasu mbi so roy kuro abi chodi ni ka tori no ko furu de ne no ka furu la de ni ngamu so ba bora kuma la sa ko ni dan kan furu ko do kalma fu ta mam mi fo ne furu ko abi ba fo do de ke lo ka fa ya ko ne bi ka nyaa dugu la no ko mi ngoni fi e ka ta do ta mi nyaa ni fi trisi la ta ami nyaa so ko ko fa ba la ma iko kibetare mina ke kuro ikanare ne bina babitu ni na nga war no fe termuso anga jete bila ko jede hali folitala ni ka strate fulge kula ni ko nga wari nga watan fla termuso ire klo be misiri wele kana itato nga taseli folo kana ato nga taseli babitu misiri wele kana atenye strada ni nga wari no fe nga wari meri nga war dia ni nga drone no fe Allah termuso ni ra boto fle ni nga na ko folo la kana ye jaba turu soni abese wallahi ne ka jaba sira ne bi ka war bela jilen saraka bona ala droma kelen tetuna wallahi babitu ibina fini sene ibina nyo sene ashiti de nyesrala mbe tambe na shini wulafe ni manga war dia mbe kabako yida subaka muso nyega muso abe mo ka war takta sramuna o ye subaka de bo finyene na o kuma ale na ni ko so ko ai aka war no fe ai amana ni ko be no ko asisa na ka aisa fu amana ne sa malienche muso demse ani babakoro ni ko ni jeliba bole ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibaraye na daro kulo ka doro na be ni soja sutigale femiye aw limanawiye aw dew aw dogoniw aw balmo muru sigilano Europe jamanaka ko ni tare ko diebe Espagne diebe France diebe Italie
ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkaragaw ani tunkaragɛ somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Kura, muso Kura, naya. Ni kumena ni bi kono. Kira chudi. Dusu kasi ni dudu. Ki dusu kasi. Yani kita dusu kasi foka. Ni ro kumefika kuma do fini. Kuruke. Ni ro kuka jondo di soro ke ni kumefika anga tabu mo ko yanga bwe. Udi nyira na kunyetu. Kana ni funi ko. Amche. Ay kabina alaka nedda mona ma dunne na jiyan kono Kura kabita tena ma fini nana ne ba soro dukena tena ma fi muso jamjay mbatere muso jamjay ci juguni na nyekele ba ko wuro karanye kana ne ba dogo ya kana ba buroto kana ba nene fuka kala ka foma ko shuba nene bolle boranga duguna na ma nyako ne ke kono bitap mo ko wallahi angata ni salo ni mbolo lembe kaka nebi parce que dina maketza dusuka shite bina mfa ngadu la yatafu shini ka mimi finina bibe ambita ni fatara misirila duruki kami no fanunga mbita ko sofro kuna ka ifine tiri ko fe ni akoko ko sabatro oyini ibi bolika bo ambita ni ko ni adane na nga ma ke fairi manasi musa no mana wuli dugu kono anti se bola de surtout misige na obeko ni ko ni adane makon anga to droni safu jigina anga mina on franga angita de anga ko bibe ne rek me foka kuma do fiu anta ne tiri musu amina atita ko fine muni na bitanko dusuka bo mama ni do commandiner ça nyafine ngi na tini ko do ngakuma la ni ngakuma la to ko bal na fra kan bebe du kilena ambe awne ye musu ni ye du kono mugutikini wera be na ma be ando no be don iko ni kan o be ke kelesa anga fara fina afena fana ba fina be sengela ne dila ka fen fe ke ba no ma na fara kan ni mugutikini kile du kono na ma nyami na sa jome nyami na ko ando kono tuna be na ma be ni ko to problem talanga nambita abisiki kerefe mobile atisiki kerefe de atisiki ka dusu ba adabla sa ninde ni bumo ko ta ko kili angake amin ke mune nere ne ba mbas na msinge ala ni ode o demuso fala ode bumo ko we ni tanti woni reka ko kadu e chomi ali be telephone wi cinema le be war cinema ali silma fininge ngale de buru de kala ka abla kana dinema abi barakila o fara nyanka ko dimo mo mako nene ne taro la ko ni yara na be place ma mina una be ne rebe na be mba wole ambe be nyanso ba fa mina amba kiti balege kala sa ibe mi na ne ayo ini umu de nya bele na afara ne ko muna ne ka bidila yor wallahi billahi ni ma fara umuna ni no koroma muru turu umu kono ka muru turu umu kono ka fa du ngono ya o ko ne nyoko nyama de mawu ibaro le kuro sabali de kuro ibene ko tu la muna de iska fara ni lawa ha o ko ne mu de kilade ko mo mi yala ka fo dugo no ko ne muso bomo shimai ko ne shubai bomo shifo o bo folo o yera ne folo dila ma joli be muso la ko mi bomo shi jante mi afara ne mamuso akumbola na bora na o yeshuba yaya na ede o munya donna la kuro jira ka la kuro ba fo ka be bla kuro ya kuma de kila d'accord kuro mena mo fi klo dele ko sebe ka lame ayi ja chogo aketi na yi ja marfanti umuna na yija muruke ka kantike je m'en fous nga strafo itala baji ko yek makai awo yek makai baji an kala alala awo wallahi bene ko rotimi yini soni ndro ena nan yini si ena nan yini bulo ena nan yini inya kise flala ni ena ko rotimi inya na tukuna o ko ko ne nyama di e jafolo de koro ki yini ki abtami kuro abtami hi ko ni fati kawli kuro la je m'en fous. Maniache muso demise ani babakoro ni ko ni jeliba bola ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibaraye mi
n'a dara kulo ka dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. Anyina na ngi safle mne ko mugo dala de ibi mun sakni na kuda duk mai tato de sugu ba la no ko ni suba ko ti dini ke lo kan to de mugo ba yi ayire ni na ko sakni ni ma e fena ko ma platinza nada eu senta juna Koro kabri fitiri ni koro bora fo safo koro mana Mube. Ni ta do ko kira ko ma ka koro ya. Allah. Alisu. De ko ma ka koro ya. Aya ma ni de. Allah. Korin te koro tale. Allah. Mazara man. Lewe wele. Allah e ga to tunga ka jani din koro la. Koro femme kene gilere ato koro borea masara mani nebe udili Allah ega hinene dina akana gile hali gile akana yedu kwa kono Allah anyuma borea chukomi Allah ikato anyuma ngati nkene ati fuwe kana so corona na tukuni ngoi kuraba na injaranya de nga koro nani Amina yo Amina faka ko ka gelene yala sara fala kana nay ka do kibe kana nay Bamako ali fache yere de aka passe koro awere na chugo inkuru amna chugo manager ala o mana ni isagite awbulu ka finu bla kono fui foka ko do ni si awbulu la tinkana sami ala jile tontoni ne anga finu ma fe saki mana mai ne bi sami ala jifeni marugo la minga sotu kolana ale ka fin ato mishu ka po bini minaone kane kamina okira mina chama chini ile la nimbo sagu fana masona ani jizu oki chini ile ke anga dula nyina onyana mina sagi sawi ha ngere ndo kusara na baraka la kula mina wili mada kubema ukana ira kunga amba nyini muka almela midu mangere kuru utiseka kere au mai nyo kere fe dobe do dumala na ya metele blaka do safe ya fa mukuru adresi dobe bu bodi
Ah, chérie. Tu as bien dormi? Alhamdulillah. Me kan ka bɛn yɛrɛ ka taa baarayɔrɔ la yɛrɛ. Amina! Amina! A fɔ I mana denni wele a tɛ kaɲa kelen fo kaɲa fila. E yɛrɛ de fana ka jugu waliden fana. A mɛnna ne bɛ k'i kɔrɔfɔ kuma la Mariam. Waliden de n'a fɔ I den. E b'a dɔn n'i ye den dɔ min na bɔ I kɛrɛfɛ ka taa tunga la walima ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min yɔrɔ ka jan I ma I k'a dɔn ko wolomuso I mana ko ko kɛ waliden na a bɛ sara I ta la. I y'a k'a la ɲuman sira fɛ dɔ b'a ɲuman sara ye. I y'a k'a la juguman sira fɛ dɔ b'a juguman sara ye. Aw kan k'o de dɔn. Hein? Non. Donc ne ye nin kɛ. En plus ne b'a f'i ɲɛna kuma bɛɛ hali sokɔnɔna cimisɛnninw I bɛ baarakɛden de bila ka don mɔgɔ kan e t'a dɔn mɔgɔ bɛ lahala o lahala. Ah, furumuso mana kɛ cogo cogo f'i k'i furu cɛ fana lamɛn o de fana ka ɲi furu la. Ah, o de b'i denw yɛrɛ barika e min denw ya fɛnɛ y'a denw bɛɛ dalen bɛ sunɔgɔ la ma wuli ni hɛrɛ la. Ne bɛ ka député tɛ sabali ba. Ne kɔni y'a f'i ɲɛna ko mana kɛ cogo cogo walahi n'i ma ne lamɛn n'i ma n lamɛn j'ai pas envie de me fâcher. O ma ne ye nin kɛ e kɔnɔ ko ne ka jugu den ni ma de. I ka jugu a ma de. Ne ma jugu a ma de. Musokura. Musokura. Ha. Tani. Ne ko ne ka biduru tun bɛ tabali sanfɛ jɔn ne y'a ta? Biduru wallahi n ye n kale fɛn min na ale wallahi ala ne ma biduru ye wallahi. E ma biduru ta? A kuranɛ jigi kun. Ne bɛ ka f'i ye ko ne m'a ta kun. E ma ta jɔn de y'a ta? Amadu kun yala yala yan dɛ. Te kun b'a bolo charbon kun b'a bolo sukaro kun b'a bolo Amadu. Amadu? Awɔ. A wele ka di. Ni kɔni kɛra Amadu nɔ ye wallahi me ko bɔ nin na. E tɛ maa la. An bɛ ne wele kaɲa o kuma e tɛ kaɲa kelen bɛ fɔ kaɲa fila. Wuli! E ka jɔn I b'a fɔ k'a bɛ siran jinɛ ka t'e tɛ siran hali wɔkulɔ ni yɛrɛ ɲɛ. I b'a fɔ k'i kɔnɔna ka jugu wa? K'olu k'i ka taa fan bɔ I na sa I t'i munumunu ka na ko wamisɛn tɛ. Bi bɛ taa naji na sa e ka t'i munumunu ka na Amina ko wamisɛn tɛ. I bɛna dɔn ko n ye muso ye. Ne minɛ. N tɛ sugu la ka na. An m'an sigi nin na. N ma deli fɛnɛ fɛn min ma ko ne ka jugu waliden na. O ma ne ye mɔgɔ jugu da. N ma juguya kɛ waliden na. Ale tɛ daminɛ yaso in kɔnɔ. Amadu. Adé. Jumɛn? I ye n ka biduru min ta n k'i ka di. Wallahi ne ma ka biduru ta ta. A bɛɛ n'Ala cɛ. E m'a ta wa? Wallahi m'a ta. O tuma wari b'a yɛrɛ ta? Ne kɔni m'a ta wallahi. Ne ma bɔ kɛnɛma e yɛrɛ ɲɛna. Coco. Coco Timi. Coco. Cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔlen ni sunkalo la su tigɛlen I b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara aw tulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko Orange Money Europe I b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni wari kelen kɛra k'a yɛrɛ ta a y'a fɔ wari ɲɛna k'a ka taa da nɔ la walima n'a bɛ mɔgɔ min bolo o tigi k'a bila nɔ la kuma caman nege tɛ n na dɛ n tɛ mulo baliya la ne ye n ka 50 da tabali sanfɛ ka ɲɛ tugu k'a yɛlɛ ko wari tɛ yen sen de b'a kɔrɔ n'a bɛ taa yɛrɛ ya n bɛ taa ka segin n kana wari in dalen sɔrɔ a nɔ.
Tu as mis les gaz dans les... Donc c'est parce qu'il y a le gaz qu'on doit apporter l'eau chaude? Non, comme toi-même, ouais, bien, gaz, mais... Eau fraîche. De l'eau fraîche, c'est pas compliqué. Y a pas d'explication. Attends. Papou. Oui, maman. Nade. Bonjour, maman. Où veux-tu? Oui. L'université là. Oui. C'est... Il veut te mettre magasin fait. Magasin là. Ah oui, oui, on a ça là. Il t'a dit à la main. Ok, On est à Paris. Il veut seguir. Il veut t'assurer des filles. On a son baboulou. Il va me le gagner. Ok. Il n'a qu'à donner la salle qui télé à l'aide. Mais ça, il peut être mobile là. T'as lu mon sang fait one and be. Il faut t'avouer d'or. Mais là, sans ça. Et qui télé à l'aide, papou. Ah, on y a. Allô bébé? Allô? Mais vous êtes qui? Madame, vous êtes sur le... C'est le numéro de mon mari? Passez-moi mon mari s'il vous plaît. Allô? Allô? malien cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔla nin sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara kulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Jiko intestinal. Mon mari me trompe. Mon mari, j'essaie de l'appeler. C'est une autre femme qui répond. Elle dit que c'est son bébé. Neche, Ayen Champa. Ala k'i kisi cɛ dugu tɔɔrɔ ma. Mais Koro, tu sens hein? Tu t'es lavé aujourd'hui? Tu t'es lavé hier? Non. Mais il faut te laver, tu sens bébé? C'est quoi ça? Musakura, jɔn fɔra ne kɔ gada la yan? Jɔn de fɔra ne kɔ yan nɔ? Ayi, mɔgɔ si ma fɔ i kɔ. Mɔgɔ si? Ayi. Ne ka wari min tun bɛ a taara min? Wari jumɛn? Ne ma wari ye dɛ. E musokura, o tuma e birilen don minɛnɔgɔko la, e ma mɔgɔ si dontɔla ye wa e ma wari fana tatɔla ye. N ka wari dɛ. Wallahi billahi wari tɛ ne bolo. N ye n kale fɛn min na y'a Mamadu ye ne ma wari ye. Musokura, jɔn fɔra ne kɔ yan? Mɔgɔ si. Mɔgɔ si? Ayi. Ni ma mɔgɔ ye. Amadu bɛ min? Amadu. A bɔra. A bɔra? Dogo Amina. Aw ma bɛ mun de la tɛ wɛrɛ jɔsi. Ne ko b'i salon de jɔsi ne tilar'o de la sisan. Bi moli bara dɛ, tulo b'a la. I y'a mɛn? Musokura! Musokura! Amadu wele ka di yan.
min lagalakato diɲɛ ye i bɛ yɔrɔ dɔ si la i bɛ ka na an ka da gosi dɔrɔn i ka marabaliya kun ta ka bɔ ne kɛ tulo b'a la tanu k'e ka yɔrɔ dɔ si tanu k'e ka an ka da gosi ne ko mun man kan bɛ yen mun ma ko nin bɛ yɔrɔ dɔ si la a bɛ ka na an ka da gosi kuma bɛɛ Amina mun kɛra ne m'a bɛɛ bɔ a fɔ ma ye Amina t'i ka marabaliya kun ne kan e ka dɔn ko ne denw ma da fura joona u taara anniversaire yɔrɔ la n'u datɔ de i ka marabaliya kun bɔ nka i y'a mɛn i tulo bɛ na ne bɛ fɛ y'a sigi ka jɛ la Amina fara ka bɔ ne denw i tɛ se ka kolokolo Amadou ka bɔ ne awɔ n ka wari dɔn ne ma wari ta n tɛ kala bɔ n ci yɛlɛ dɛ a tanti ne bɛ k'a f'e ye don o don an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ne kan k'a ɲini k'a d'e ma e ye ne ba de ni ne m'a d'e ma ne man ka sonya bɔ n b'o ta a bɛ nafa jumɛn ɲɛ ne t'e ka wari ta tanti wa zon dafasa walahi e dafasa jalen don ni diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ ne ye n ka 12 de yan n donna ka t'i ka minɛnw lajɛ n ye 2000 y'a la 10 tɔ bɛ min walahi ma maga la ne m'a ye yɛrɛ tanti kuma caman nege tɛ n ka wari bɔ i k'a di Amadou tanti mɛ a ta sisan walahi a bɛɛ ni ala tɛ ne m'a ta bilahi ne ma maga i ka wari la yɛrɛ walahi allo ça ne va pas dɛ ça ne va pas yɛrɛ yɛrɛ de i b'a dɔn dɛ trop c'est trop kabini Amadou mana n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ n ko n t'i lamɔden ko la jogo min bɛ Amadou la sisan e t'a dɔn k'a bɛ sonyɛni de la n'i nana i y'a ta yɔrɔ min na taa bila yen dɛ n'a fɔ a dɛsɛlen don k'a mara ne tɛ se k'a mara kuma caman nege awɔ i 10,000 in dɛ 10 min b'i bolo dɛ o y'i ka diɲɛ wari dunni de ye Coucou. Coucou. Oui, Tati. Oui. Est-ce que tu vas pas laver la douche aujourd'hui? C'est les... Maman même j'ai fait. Super, tu peux y aller. Bɛlɛ tɛ na da kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka dumuni kɛ du in kɔnɔ bilen ni bɛlɛ tɛ tini na a bɛlɛ de wa a y'a banna Amina hun ne ko bɛna mun fɔ ye mɔgɔ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ ko n'i tobili kɛ k'a di mɔgɔ ne y'a dɔn ko bɛlɛ tɛ ci a da kɔnɔ e tɛ ne ka kuma salen i da bɔra i y'a mɛn Amina muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔla ni sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina nin ye kibaruya min n'a dara kulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teriya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Mais Coro, mais ça va pas ou quoi là? Je te demande de nettoyer la douche, que tu t'assoies sur mes toilettes. C'est quel comportement? Est-ce que tu es normal même? Et en plus tu dormais, je sais pas, tu faisais quoi? Ah bah ça! C'est pour ça que j'entendais des bruits bizarres, je me suis dit. Nettoyer la douche, c'est pas compliqué non plus. Dépêche-toi. Ne yɛrɛ ma tobili kɛ
Amina, ne ko ite tigi jalen siya. An b'an ka so an tɛ se k'an ka dumuni kɛ. O ma ne bɛ malo tobi e ɲɛ b'i tɔ de la. N bɛ mun f'i ɲɛna. Mun de kɛra tuguni nin? Mun kɛra? Mama, mɔgɔ tɛ se ka hali dumuni kɛ bilen. Ni i ka nin denni lakasanin bolo. Mɔgɔ tɛ se ka malo dun bɛlɛ t'a la. Don o don ko kelen. An bɛna an si k'o la. Dogo, e tɛ se k'i hakili sigi yan. E de mana kɛ tobilikɛyɔrɔ la, e de ɲɛ bɛ du kɔrɔ kalankalan na fan bɛɛ fɛ ten. Nafiki tɛya la. Mun bɛ bɛlɛ ci nin na? A ɲɔgɔn fila k'i sɔrɔ tuguni. O molibaliya ye ta. Ka mun kɛ nin na? A dun. A dun ka mun kɛ nin na i b'a dun de dɔgɔnin den. I b'a dun. E de m'a to yan sini n'i bɛ malo tɔmɔ kɛ i b'i ɲɛ de jɔ a la i k'i tɔn jɔ a la fo ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Ne yɛrɛ fara yɛrɛ. Mama yɛrɛ n'a ka jugu an ka dumuni to nin bolo a b'a tobi yɛrɛ. Kana zɛrɛ in kɛ tigɛ ne bila ka dɔ la. Walayi ne bɛ mun ɲini Ala fɛ Ala k'a furu dɔ yira ne na a ka kow kɛ denni na walayi n'a furula Ala k'a bɛɛ sara aw la. E bɛna anw dan ka baarakɛla de kama. E k'aw dan yan dɛ yan. Babu. Ne ko mun bɛ yen tuguni de. O bɛ banbali ya. A bɛ ne kɛra. Babu de filɛ k'anw dɔgɔya baarakɛla kama. Ka sini k'an fɔ ne ɲɛna. Ko Ala ka furu nɔgɔya anw ye. Baarakɛla kama. Babu. I k'i ka dangadenya kun ne kan i tulo b'a la. E bɛ ne denw labila mɔgɔ wɛrɛ gansan yan. I balimamuso. Yanni ka ninnu défense e bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fo gansan défense ta kan. Aw ma fara joli la yan? N tɛ molibala i y'a mɛn yan? Donc ni ne ɲɛ tɛ yan don min na ninnu minnu jigi kan ka kɛ ne ɲɛ tɛ yan don min na e tɛna bɔ olu jigi kɔrɔ. Dangaden. Et puis fana e ma olu dɔgɔya mɔgɔ foyi nɔfɛ baarakɛden gansan kɔ. N denw kana dɔgɔya bilen dɛ. Awɔ n bɛ taa yala yala kɛnɛma na. Aja ala mu kira ka i baro ke ni bori fa fi kana mo ka so ko ko ke le ba ta kala bita ya me fimi ni en ko ala ya mama du de ko bin kana fimi ni tinke musa de ba ta musa de ba yele musa de fi me de bi muso kura wallahi da to anu la ni ga conseil fa ini ce ga la dili kana muso kura ala aka suma me aka farne ala ka suma me aka farne mais ni Amadou ne be min ni ala fa na ma nye du ngono so ni fa ma be ka pe ka fo ko ne Ala ka tiɲɛ bange ne ka lajɛ parce que ne b'a dɔn ne nɔ tɛ mais ne b'a ɲini Ala fana fɛ ni tigi a kana malo a kɔ dɛ a ka malo a yɛrɛ ɲɛna wa a kana malo du dɔrɔn k'a dɔn dɛ sigida k'a dɔn diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa de ye zo ye n b'o dɔrɔn de ɲini Ala fɛ ne mako b'o dɔrɔn de la wari tala in dɔrɔn tɛ dɛ du in yɛrɛ zo ye a ka malo. Oui, donc, j'ai trouvé le dossier. Non, mais je ne vais pas dire ça. Ah, cherche dans le rouge. Le dossier rouge, je t'ai dit, le dossier rouge. Non, pas le bleu. Oh, les clients vont attendre, les clients attendent ça depuis. Voilà. Mais oui, mais il faut tout vous expliquer à vous aussi. C'est pas compliqué, c'est pas compliqué. Voilà. Coco, tu m'as frappé? C'est ma main qui fait comme ça. C'est ta main qui fait comme ça. S'il y a quelque chose qui va pas, tu parles. Frapper. Voilà. Moi aussi, ma main, ça part. Kenemala mu bore kana mbara fo ngadal ni tane atota ne bata kata ay kanata e woldini ni ko ye soro ya sa jonto ko binafo tani
e ka di ne ka se degré min na ala de wonde ka do tan ni ne bi sabi ni ne musokura bi balo bi ne ka bolo bi walle bi ne depuis ne na kuma ko ya e ma gongoli sigini ko kuma be ko ka jigala ma ta ka di ne ma ne bi ni ta ka tan nyige ne kenina ni ne be min kene musokura la ka kenela ne ba ta e musokura ay ato ne ba ta wallahi bi le ne ba ta mun e bi na jamo de ni billahi fait ne so ala de be ni di sara koy Malienche muso demse ani babakoro ni ko ni jeliba bola ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibaraye na daro kulo ka doro na be ni soja sutigale femiye aw ni manawye aw dew aw dogoniw aw balmo muru sigilano Europe jamana ka ko ni tare ko diebe Espagne diebe France diebe Italie ka wari ci ema no yalla fenkele dro Orange Money Europe o tabela jele de ni ko Orange Money Europe iba fo teriya lagana ani lafia tugaragaw ani tugaraga somo aw te gele ya soro Afrique faci tugudi lagare era ga frigo kuma be ka tiare maman fri drone kan ni ye ti dum ban fri j'espère que vous avez wala kon Bonsoir ma petite famille adorée. Bonsoir papa. Bonsoir ma fille, vous allez bien? Oui, ça va. J'étais un peu rapide. Ça va, vous allez bien? Alhamdulillah. Pas où tout? Et pas où la sonne, oui, je l'ai. Maman, attends, tu me dis quoi? Ah, pas le nom. Observe tu dis. Et Amina? Amina. Oh. Avec son nom, j'aime ça nous que le bateau d'âme. Mais Mariam, sois raisonnable. Dem sonu musika kala dumuni na tuguri ke bo tota ka di baraka dima ah kana na to inu ga dumuni ke o be fam mais numan do bo ala ka dam a plus forte raison e kana o sigidi o be ka dumuni ka tasakele ngono nyon fe o be o ti ndo nyona nen baraka la Mariam de ba fi amena inya bene mina ne baraka di ne fay baraka mabulu ne baye baraka mabulu ne re ni nga si ni nga potroya patron fene bene la ne fene be baraka mado ngai be bido ite chini donné surtout les filles ont le même âge. Mariam, s'il te plaît, de grâce, s'il te plaît, mets Amina ou la Dominique Gagnon en fait. Yafoma, j'ai pas envie de m'énerver. Je me suis fait compris. Amina, Amina. C'est pas sympa. J'ai une journée épuisante. Tu peux pas imaginer. J'ai marché en ville, les courses, les rendez-vous là. Je voulais que tu masses un peu mes pieds là. Les pieds, les jambes là, j'ai mal. Ici. Papa, ni Amina on est n'est pas. Ok. Ici. Vas-y, va t'asseoir. Va t'asseoir. Ni gata ya dum ni ici. Ici. Voilà. Ici. Ok. Là. Toi aussi, si tu veux partir, hein, la porte elle est grandement ouverte. Hein. Amina, igere dumuni. Igere. Kana molo igere. Fon fait kadi oto yam. Buru fe. Ibe so kala ntayam. Ndeka so ko ma bote ko so. Ayi minge saka jibu ni kutakitu. Ambe makabla na fara ko ko no na bunda ba ayi se ka kemal. Wasu wannan bin da bikri be ka yala. Subro ka yafa mane be ma ka yafa. Mena o mona bobi ni ala ni kira suna. Te mai. Kana nga dugo na kibna genjo. Toke. Aiwa au mona bota flere. Ko timna ka ta. Timna mo ko na suna. Oui! Mais qu'est-ce que c'est? Tu veux me casser ma jambe? Je dis de masser un peu fort, mais là ça fait mal.
Tu voulais me blesser? Non, vraiment ça... Je ne t'ai pas embauché pour ça. Tu pensais que ma jambe c'était quoi? Ton balai? C'est fragile? Toi aussi. Tu veux m'ébouillanter? Tu me frappes, tu me blesses. Attends. T'en fais pas. Kana Jorola. Les gars, Dominique. Yamé. Kana Kachi. Ambe Waldendi. Dominique Rama. Non, il vient du Tchéné. Kana Kachi. Dumuni kɛ mina dumuni kɛ e bɛ se k'a fɔ cogo di fara dumuni kɛ n'i m'a fa fana bɛ dɔ wɛrɛ san ka d'i ma y'a mɛn dumuni kɛ kana nin bila i kunna i y'a faamu don ka ca ala bolo min tɛ bi i bɔra i ka dugu la i nana wari ɲini na wari ɲini i ka se k'i bangebaaw i mansaw i k'u dusu suma i y'a faamu. Ni fana wagati min na i b'a ta i bɛ taa n'a ye kɛnɛ kan yan. Allah, ne mun kɛra? Ne ka patron n'a denw bɛɛ wulila ko parce que ne ye Sibu fɛ ka dumuni kɛ. Allah. Amadou. Hey, Musabura. Ah. Kom chokoli. Ko te tugula. Ibaka. Awo mbaka. Ma. Ko baka. Awo ko kay. Ne ra kuma ho bilaw. Ne la. Awo. Musabura wakadi. Inga I parla folo. Ah, okay, merci. Wale Amadou ge. I waro mi feke. Ko ri tuma teme. Ay. Asafurla. Musabura kano kere. Ne bi bonya ma nga no oludo ani nyonje. Bara nyonga ya debe eni masa oche. Ananga dugono mo oche. Ere Islamé di e bato tigi ko ma Islamé ala kana jene ngani ere ta Islamé ala kana so ma de ne me furu foshi e kan e manki makanela ere jango fere ko gata se fema na woroti kumoro anga no kenyo na o mai ne musokura na yere la o mai an flash ma de ere manga to kai e ne ka yen jugo lata ikan o donga foko te ko yana mai fa safurla o tuka bidare musokura kana so ma ai o mai aso ma al ni te bu sukui e bu ke ba makoya ante ya ana tane Oui, j'ai déjà les dossiers en main. Demain, je passe au bureau pour les récupérer. D'accord, ça marche. Ok. Amina, ça va? Ça va. Bah, je dis là. Bah, je dis là. Alhamdulillah. J'espère que madame ne me souffle la tête ici. Aïe. Il dit d'abord, il y a mes parents. Ah. Dis nous, tu es nous, il faut avoir tout là, quand on a fait le bon, on a fait le fait. Quand on a fait qu'il vous belle, il veut donner mal, il veut donner 10 sous. Ah. Alors, on va ça. Merci beaucoup. Il dit bien, hein? Ah. Ouais. Qu'est-ce que j'ai? Ça fait mal. Ça. Koro. Oh, Timmy. Oui, tanti. Tu vois, je me suis un peu blessée au sport. On dirait que c'est une petite foulure. Toi, tu viens du village. Des fois, vous massez, là, vous soignez. Ça. Tu peux... C'est les mougous. C'est... Bon, faut... Voilà, replacer ça un peu. Tu peux?
dema. Ayi, u taara n'a y'u fɛ. Wa a bɛ ɲɛgɛn na. N'a bɔra wele taara dugu kɔnɔ. Ne mɛnna k'a ma kɔnɔ a ma bɔ. Yakili kana bɔ dɛ. Daran bɛ dilan na. I b'o lawuli. Armoire kɔnɔ daran jɛman bɛ yen. I b'o fɛsɛ. Ni tilal'o la i ka baara misɛnninw bɛɛ kɛ. I tulo b'a la. N bɛ taa dugu kɔnɔ kan. Amina. Amina! Non, Amina ye den sugu mais i bɛ k'i kulonkɛ n'a de ye. I ka ɲɛgɛn bɔ i ka jɛ, i tulo b'a la. Ɲɛgɛn nɔgɔlen don. Mɔgɔ wolo bila n t'a tiɲɛ o. Nyeblin batran mau edisi kike ba fo ko zuzani kike ba fo sakatini ile pampan fambe ni kile ble bay jon yibla bolila ni mi ko sigero bi alchini abe wurgo tutuni. Koro, tu peux pas faire ça dans le silence. Quand je te demande quelque chose à chaque fois, tu parles comme ça, je comprends rien. Qu'est-ce ici? Tu parles même, on dirait des incantations, c'est bizarre. Faut laisser ça. Laisse. Ça va, Amina? Il y a un truc sur ça. Nito mo ko fakalay. Ala ko mo. Ano? Nasa kanay. Ese lang. Ay, ala ko mo. Muna, hindi ako isi. Muna kaya. Ha? Muna pila. Ala ko masa. Oh. Ala ko ma. Oh. Sabali. E ko ta fo ko ni ko yebe ki la pampa ki la jatire ni o ma min ko fa ko de. Awon dugula wala ne ti cheba chet ne do. On da sa on. Ma bebe da. Ay, ala mi kira ko ma ko do ala ko mo. Malienche muso demise ani mabakoro ni koni ye jeliba bole ni sungalo la sutigale i b'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamina ni ye kibaruya min n'a dara kulo ka dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya sutigale fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni. Lebo. E ko ni nga ni yala yi. Diye do ne te kangare ni kle goro yala yi nasa. Di pere jume e bo. Mena don. E ka moto bi. Aga Amadou Bulu. John. Amadou. E ka moto bi Amadou Bulu. E bi ka moto di Amadou maka yala yi sina. Bon atra golle la ga golle yoro ga jam. E golle yoro ka jam. E de ado e golla. E ko yu munafiki ya de. Aduna e golla wakati mne bora kalama. Ha? Ninga ka follow na laba inga nani ka moto ya bolo de na ti se ka sina akata barake ka moto sa ma ko ko rogare do e ko rogare do ere mna ne wajua tigi wajure odong ne de mo ko jubi mo so e bi shige ni jubi sabu ya ina woni yene ka kanga chi Gogo? Mais qu'est-ce que c'est ça? Tu étais en train de faire quoi? Non? Donc maintenant tu me voles? Ah, là je t'ai pris dans la main dans le sac, hein, comme on peut dire. Quelqu'un qui est capable de voler, il est capable de tuer aussi. Moi là, ça dépasse les bornes. Tu prends tes affaires. Tu restes pas chez moi. Va-t'en, vas-y. Va-t'en. Je veux plus te voir. Va-t'en, prends tes affaires. Tu rentres chez toi.
Makana binga. Ka binga wa? Tono papu ala ka makana binga midili. Mo mune bela. Ala ka makana binga midili. Mais nya famille. Ni bene somgo le noy. Ni dor na ke ne te fe masigana sige anga salon no ka ini mi dige ube ka shia. Idan tala la ba. Ala mi ga kenege. Na. Tono papu. Kana sira. Na. Désormais bita ko bitaye kana ne wule tonton tumini. Ne yi balma gari ne yi kore gari I mogo mana se diɲɛ fɛn fɛn ma a fɔ ni ma k'i ana sɔrɔ a se tɛ ma minɛ fakɛ la k'a d'i ma yama yamɛ e ka baara kɛ ma wa fɛnɛ ni bɔra dugu kɔnɔ min sama yama e ka baara kɛ dɔn ka n'i tani dɔgɔnin fɛ yama e ka baara kɛ kana ɲina dɛ I mogo mana se diɲɛ fɛn fɛn ma a fɔ n ye yama. Tani, ni ka fin nɔgɔ ta ɲu bila machine na. Ok. I bɛ n tana kɔni don. N tana n bɛna n tana de f'i ye. N tɛ kuma misɛnmisɛnnin fɛ. N tɛ nɔgɔ fɛ. N tɛ buri fɛ. Wa kuma o kuma mana sarila koro du in kɔnɔ e ka n'i da don a la. Est-ce que n ka kuma faamu wa? Parce que ne bɛ dɔnkili de da n kunkolo bɛ chauffer. Koro yɔrɔ ka sanu n kana sɔrɔ suma donnen bɛ fan bɛɛ ka yɔrɔ bɛɛ cɛya. I ye n ka kuma faamu wa? Wala an tɛ tigɛ ɲɔgɔn na Tani. Ok d'accord. Tani e bɛ baara min kɛ ale ka sumu a bɛ fɛn a sumu wa sumu k'a sigi k'a sankɔrɔta k'a lawuli ka tila k'a bila walayi ni mɔgɔ mɛ bonya o yɔrɔ kɔnɔ walayi bilayi o tɛ halala ye. E b'o dɔn. E ka sumu ne tun bɛ patron ni fɔlɔ min fɛ an tun b'a lajɛ o. E ka dɔnkili dɔ e b'a fɔ sori yo f'i b'a kɛ yɔrɔ min na tan sori yo o kɔni ni ne kun y'o ne ko n ka minɛnw bɛɛ cɛ ko ka wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Ka ci fɛ. Tani walayi hali ka fili. A ye ka taa sagi ka taa. Attends, Amadou, Antier, ça va? Ça va. Je me redou. Ah ouais, ça va. Bachidi là. Bachidi. Mba. Et une fois. On a donné. Il y en a fait comment là? On a fait une barre de tout le monde. Ah, des comment là? On t'est mis. Eh non, mais ça. Kuri Bachidi à nous. Ah, Bachidi là. Eh, Kalandou. Ah, on va kata. Il va kata Kalandou. Ah, on va kata. Ok. Non. Il dit à Yaradi. Non. Depuis que nous avons Kalandé qui. Ouais, c'est. Voilà, c'est des signes pour faire. Non. Kuri Bachidi compte. Ah, Bachidi. T'as pas réclamé. Tonton ne yɛrɛ kun ko ni nana n bɛ fɛn dɔ ɲɛf'i ɲɛna fɛn dɔ n'an kun tɛ k'i ma baasi ye quoi vraiment ne kun bɛ fɛ ka segin ka taa so pour que ka taa ɲinini kɛ walasa halisa an bɛ cogoya min na an ka se ka b'o la kosɛbɛ moyen de déplacement ko fana ka se ka nɔgɔya ne yɛrɛ bolo ka taa kalan kɛ parce que e yɛrɛ b'a dɔn ekɔliso ni so ka jan ya donc a kun ka di ne ye ka taa an ka dugu la pour que ka taa ɲinini kɛ dɔ min na sigi. Amadou, e bɛ ka min fɔ est-ce que b'a faamu wa? E nakun ye ne fɛ yen pour que e ka ko ka nɔgɔya ka taa école la. E bɛ taa fɔ village la. E bɛ se ka bɔ cogo di village la ka na école la? Hali n'a sɔrɔ e ba tun bɛ balo la sisan, o tun tɛ sɔn k'i da waga nin kuma sugu fɔ ne ye. Tonton ne tun b'a da waga ma k'i ladimi. Nka ni donni kasi la i bɛ yafa n ma. Ah, i tun kana dimi dɛ. Ayi, a ɲɔgɔn fila tɛ kɛ bilen. Ɔ, nin y'a ka da ye dɛ. Fo ka taa saya se ma n t'a ɲɔgɔn fɔ. Tabarikala. E y'an ka fini ko don, e y'a dafa n ye. O ye fini jumɛn? Ne ka ɔrɔbumulanti bilen. Ne y'a ko ka taa bila paselikɛyɔrɔ la, ne nana n'a ye, ne y'a bila i ka alimɔri kɔnɔ. Kuma jumɛn? Ne y'a te yen. Ne dun y'a bila alimɔri kɔnɔ, o don la ne ma finiw bɛɛ arranger yɛrɛ ɲɛna. O ma jɔn bɛ ne ka fini don ka bɔ? Ah, Kadi y'a don ka taa n'a ye anniversaire kɛyɔrɔ la dɛ. Ne tɔgɔ bɛ da kɔnɔ muso bɛɛ ko Kadi y'a dun Kadi y'a bɔ tan de. Yɔrɔ o y'i ka na n tɔgɔ fɔ. Ne ye mun de kɛ? Nin ye sinji farala de.
ne bi ka na nga orobu ɲininkali kala ke ne ka fini don ka bɔ e don yɔrɔ b'anw ka balimaya la han a tiɲɛ na i ta juguyara sisan i nana de k'i nana k'i bɛ baara de kɛ o nana k'i bɛ balimaya de fara kɔrɔlen tɛ n kɔrɔmuso ka fini don a i bɛ ka nafili den a la kun ta ka bɔ ne kan i tulo b'a la est ce que i bɛ k'a faamuya ayi yafa ne ma ka yafa e ma den nɔgɔlen jumɛn a b'a yɛrɛ k'i b'a fɔ a tɛ fɛn kalama e kulela de yan kelen da fila kan n'i ye den kuma an b'i faga mana miya e ye wolo kojugu denba de na an ka taa lagare na an ka taa nin den ka ne la dimi nin ayi nin to yen nin to yen maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ n'i kɔni ye jeliba bɔlen nin sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina nin ye kibaruya min n'a dara kulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni Tani ni ne kun y'a kala k'a bila 26 la mun ye sɔrɔ tantɔ kɔrɔ mun ye sanfɛta de ayi duguma taa ni sanfɛla a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta ayi fɛn sugu kelen yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ motɛri sugu kelen tɛ nin ye sanfɛla de e bɛ se ka sanfɛla commande ta cogo di ka n'o kɛnɛ ka dugumata la pourquoi n ko ne de la ladan ye sisan k'e to somuru la sanni e ka tila koli la kɔrɔ est ce que e ka kɛnɛ ne y'a kala a y'a ta est ce que e ka kɛnɛ kɔrɔ a ye bɛ k'i jogo yira ne la dɔɔni dɔɔni ka ne y'a f'i ɲɛna sisan ko n'i ye dugumata bila yɔrɔ la ka taa ni a ye sanfɛ a bɛɛ bɛ Félicité ni maa yɛrɛ mana kuma min fɔ e ye e b'a fɔ ko fɔ e k'a k'i ta ye ne y'a kala ya sisan a y'a ta ne taara kɛ denmisɛnninw samuru kɔnɔ o y'a ta fɛn bɛ hali n'a ɲaamina sisan i bɛ nin pili bɔ sisan k'o don sanfɛta pili la ka dugumata don pili la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta sisan ni mɔgɔ y'a f'i ye cogo min. Koro ne ye pɛrɛntɔ ye ne kunna sa kɛ ne de ye e ta walima e de ne ta n ka kunna fɛn de ayisa koro ne de bɛ e sara walima e de bɛ ne sara e pɛrɛnna ne kunna muso dɔ de e y'i ɲɛsin ne de ma ka pɛrɛya walayi ne tun bɛ muso dɔ de fɛ yen pɛrɛ koro e y'i ɲɛsin ne de ma ka pɛrɛya a ko ko ne ni mɔgɔ tɛ bɛɛ ta nin komi e de somɔgɔ ye sinuwakɛ ye a y'a mansin bɛ dilan e sigilen ɲɛna taa ka bɔ n kɔrɔ taa ka bɔ n kɔrɔ ne bara e ka bɔ ne kɔrɔ sa mɔgɔ lankolon Tan wale mina kuma de fie koyi Amadou mun manga de wulili ko yan no ala dɔrɔn ne b'a dɔn ko jumɛn awo mangan ba ne yɛrɛ to so kɔnɔ kɛ ne yɛrɛ fɛ ko fiɲɛkolo de wulila ja Amadou bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ yan nɔ tan ne yɛrɛ miiri a dɔw ma mangan so in kɔnɔ yan nɔ hali papa mana fɔlɔ mun mangan de kɛra Amadou ye kuma ba de fɔ ma tan ne ma a ko ne mun ne k'a la ne yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ fɔ komi ne ye baarakɛden m'o dɔ to n kɔnɔ nka e kun ko kuma mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ ne tɛ se ka to ten musokura diɲɛ don o don ne bɛ nin kelen de fɛ yen e kɔni b'a dɔn ko ne m'i baarakɛdenya minɛ so in kɔnɔ yan nɔ ne ye kɛ i n'a fɔ n woloden mun de kɛra so in kɔnɔ yan Amadou ye mun de lakale papa ye k'i tɛ ji d'a ma i tɛ dumuni d'a ma i tɛ foyi d'a ma k'i ka jugu a ma wa i yɛrɛ de t'a fɛ ko ne t'ale fɛ ne tɛ ji d'a ma jogo jugu mun b'a la dɛ ani ne tɛ ka bɛn o dɔrɔn de la hali o don ko an kɔrɔ a ma ne ka pari wari a y'a kɛ ne ka joli tun na so in kɔnɔ yan o tuma ale bɛ fɛ ne ka taa baara kɛ ka na n ka wari bila ale ka t'o tali la o tigɛ ne ye mun juguya k'a la ne y'a f'i ye dɔrɔn komi ne ye baarakɛden dɔrɔn ne da ma ye nin ko ninnu e k'a to tan ne yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ mun kɛ ni papa kɔni ye ne ɲininka a la Amadou tɛ yan fɛn m'a tɛ to so in kɔnɔ yan nɔ ne ma fɛn fɔ dɛ ne bɛɛ ye kelen e k'a to ne ma I ka film i bɛ film min filɛ nin y'o ye kɛ o ka novelas ni film in ka di yɛrɛ tani ne ye dimina a ma ɲi k'i ka wusulan k'a la maaw tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ bɛ se k'i pɛrɛn maa min kunna a ka du kɔnɔ k'a tɛ fɛn k'i la walahi n'i ye musow falen ɲɔgɔn na dɔ b'a yɛrɛ fa i ba ye den ɲuman wolo koyi tani
b'a dɔn i tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na walahi ma tɛ Bonjour maman. Bonjour. Comment tu vas? Ça va, alhamdoulilah. Tu as bien dormi? Oui, Dieu merci. Maman, papa, il y a un film pas de venir là. Il est là, regardez. Wallahi, on va se voir là. Et Fatara m'a clé fla bofolo. O mai ga fa ko waju ni babo ya. Maman, ni papa de venir finir na job oui. Ah. Oh maman, ni ala kunya na la finya no. Iga den la la juinge. Ay mun kene la odungula ne ko ni bora bararo la ngoma fina mama ni mun kene la ite se ka dalo e de ba do ni ne be la dala ne ko be jane ko no be ni dimne se ka fu yenyere ne be ta tanga la da finu ta ga dalima ka ko wa u chugo chugo de gana kan mu fili so na la ma jine tegema ne ya shi jene te du ma do ni ne ya do be infection se mo ma amaje kuma fere amaje aya ke aya jima furike aya fili ka ta la ma jine tegema jugu sago Fanta nya faraji ati fabola ki babolo. Amina! Ni soro no. Uncle Tan. Ni jenga don fiya kan soro. Pour la gare aga jugoro fini di makika ko kima songa kwa. Angi dugula ni mai ga lada ira de biga fino ko. Ina na bonala. Aha. Depuis quelqu'un be ngune dona. Ni tabu ne donga baradi. Amina, ni ne dongo ka seki jo be seki jo. E kulobala. Ta chenu ngoro bilalo bofu safu. Fogo dabakal e te ke fe foki sa. E kona ke dem na ka du comment ke ka dinema. Amina, ya fama. Ka ya fima wa. Ne. Kasa bula bono. Ta ko do na dia mai, ni era ka dia kosa. Ndo bla ya rola. E ka dimi amani yere mo manga plela tani nek me barala muso min bloge odi ya fone dunila ko na le ka barabla khale be nyini fo kana fa ko ne mana tamma ma fe alna yak madam na ko ne be perote ko be nege yaay odi o kilene ne ere usula sugu ngene ga fenata dongo ne sa kare ko fe ko mi musula ka die keme saba usula sugu ngene yala tay foto buyi fo wa agushalata ne jambe yala ko masabu Kumbo masabu mi bla ko kenega est-ce que ni bin suma sugu numero fe ni bin odeur numero fe eta do jogolo ko te skoler ko lo fe ni ma bongo sokono ni ma bola mi nyeda jinaka Malienche muso demise ani babakoro ni ko ni jeliba bola ni sungalo la sutigale iba foko alhamdulillah rabbil alamin ni kibarami na daro kulo ka doro na be ni soja sutigale femiye aw limanawiye aw dew aw dogoniw aw balmo muru sigilano Europe jamana ka ko ni tare ko diebe Espagne diebe France diebe Italie ka wari ci ema no yalla fenkele dro Orange Money Europe o tambela jele de ni ko Orange Money Europe iba fo teriya lagana ani lafia tugaragaw ani tugaraga somo aw te gele ya soro Afrique fashi tugudi ni to ko mbonda ko ne ma dayi tunte la fo ibolo ja ni ibolo ja mamaje ikana to anyuguni mkene ga finina de fa yere fene ko fin kele ni jugu saguna si woro la je kebe nyuguni la euro men of sanini na ga ne binti ge fene la ko kana avec les flabons ne ba ci fone fo bien na ci fone mama ne akli bolo bolo ni deni ala ga kuma fol mania ali ga ni plani be si won ali te fa deni yenyela ni betasa et puis ni nana ni ta fe kele male la khale be nyuguni est ce que ali nyabene la na moto ga dabatama wala ni beta
fantan don ma na burusi kɔnɔ bɛna fu yɛrɛ ma mama ne bɛ taa dɔ da n y'o de f'a ɲɛna n'a fa kun ye dɔ kɛ a kun tɛ se yan e fa ma dɔ kɛ e ba ma dɔ kɛ bali den e fantan den k'e bɛ n'i jama ne dalen a nɔ fo k'i sa a fɔ ne fa kun ye baara kɛ e bɛ se Bamakɔ yan. Princesse Mamu ne dimina dɔrɔn man di ne nin tɔn yɛrɛ de ka i la I y'i fiɲɛ ji ye k'i ɲɛkisɛ walahi ne ma min ye ɲɛkisɛ I b'a dɔn k'a fɔ k'i tɛ se juguya la I ɲɛkisɛ dancogo ni mɔgɔ ta ma kelen I m'i nuna I nfuguluni I b'a fɔ ko vayidi walahi bilahi tani e denmisɛnninw bɛ ye sugu dɔ fɔlɔ I y'a fara kɔni I ni bolola nɛgɛ ninnu Madame Sora Amina n'i y'i wele kan ɲɛ fila Amina walahi n bɛ tɛgɛ da I tulo kɔrɔ n'i ma jigin jukɔrɔ ka bɔ I ka kuma ko ne maram tɛ e bɛ ka mun de kɛ sisan ne bɛ ka nafɛnw tigɛ c'est très bien I ye foronto sa n ye foronto sa tila I k'a ko I k'a jɛ I k'a tigɛ I k'a cɔngo I ɲuguna ne den ka jukɔrɔ fini min na I ka tila k'o don a la ka n'o cɔgɔ ɲɔgɔn fɛ ni n tilala n yɛrɛ minɛ o don I yɛrɛ la I m'a faamu wa mun ni n tilala n yɛrɛ b'a don I la e ko di e tɛ taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ de ya n'a ka jugu n'a ma jugu kɛ I bɛna dɔn e ka jugu ne denw na ne denw su ma sa ne ɲɛnama ye I ma dɔn Bamakɔ de bɛ mɔgɔw kɛ kelen a tɛ tɛmɛ Ala kan. Papa. Oui. Ne yɛrɛ kun bolo k'e bɔra de sa. Non, n tun bɛ ɲɛgɛn na. Kori baasi t'i la. Alhamdulillah. Se. I yɛrɛ dun? Bien. Kori baasi t'i la. Baasi t'i la. Dukɔnɔmɔgɔ tɔw bɛɛ. Baasi foyi ma mɔgɔ sɔrɔ. Tabarikala. Na. O kuma o e ne ka wusulan bara bɛɛ yɛrɛma nin na. Ayi ne dɔɔnin dɔrɔn de da maga la. N m'a f'i ye n ko ni n bɛ salon kɔnɔ n kana n ka wusulan sigi a m'a f'i ye wa? N ko n tɛ supporter n m'a f'i ye wa? Ne ka bɔ n'a ye. Ayi a ta ka na n'a ye. N'i ka ta ka na n'a ye. Wusulan jan. Akala. Ni ka kala. Na. E ka na mai. Aka jugu a ma jugu. Tani musi zamini na. I ka sanga mɔgɔ tara n'a ka jugu a ma jugu. Tani. Jakana mɔgɔ ne tɛ miiri sisan n b'i ɲɛda bɛɛ di. E min den sugu ye. Lebo, abedi. I bɛ ka nana ye kaya. I tɛ nana ye dɔ jan nɔ finma ani jɛma. N bɛ taa a kɛ tonton ka te la. N ye te daga sigi ka nɔ. Finman tɛ se ka don o ma fɛn fɔlɔ. Komi mɛn t'i bɔ o la. N bɛ jɛman dɔɔni de d'i ma. Tɛ caya dɛ. Lebo, ne ko e bɛ to k'i ka moto di Amadu ma k'a bɛ taa ekɔli la. N kalenna fɛn min na o ye Ala ye. A tɛ taa n'a ekɔli la. A bɛ musomaninw de t'a la. Musomanin si tɛ kare kɔnɔ ko min ma yɛlɛ Amadu ka moto sanfɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ye kɛ kana d'a ma bilen dɛ. A minɛ a la. Musokura. Amadu. Amadu ye ne kɔrɔkɛ de. Amadu ye ne balima de. Amadu ye ne sinji de. Musokura. Balimaya a bɛ sisi mɛ a tɛ mɛnɛ dɛ. I nana i ka baara de kama yan. Ne t'a dɔn k'i nana ka na ne ni n balimaw bila ɲɔgɔn na. Ne t'a dɔn k'i nana ka na ne ni n kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na. I y'a faamu? N'i nakun y'i ka baara ye
m'o kondo mais ni nago du fara de anta te fara ibse kata cɛ muso denmisɛn ani mabakɔrɔ ni kɔni ye jeliba bɔlen ni sunkalo la su tigɛlen i b'a fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina nin ye kibaruya ye kibaruya min n'a dara aw tulo kan dɔrɔn n'aw bɛ nisɔndiya su tigɛlen fɛn min ye aw limanaw ye aw denw aw dɔgɔninw aw balimaw minnu sigilen don Europe jamana kan ko nin ye tare ye koyi e den bɛ Espagne e den bɛ Faransi e den bɛ Italie ka wari ci e ma nɔgɔya la fɛn kelen dɔrɔn Orange Money Europe o t'a bɛɛ lajɛlen dɛ n'i ko ko Orange Money Europe i b'a fɔ teliya lakana ani lafiya tunkarankew ani tunkaranke somɔgɔw aw tɛ gɛlɛya sɔrɔ Afrique fan si tuguni C'est le grand frère Amadou. Adu, nana ubaga koroya we. Ira. Aw. Korowara. Mais ne afigi ga fengen kala. Aw muna ya kuri ibai no kuntige na. Yan fa mo ko shen. Wolle ba as fengen. Suna waka ba chugala re. No ni kan yere. C'est Amadou. Ne kulo bini papa mangana. Ndara me ko ikme keme ko kuma lola. Keme wene ku. O mne ego mine folo ola ni wakati mna na mai ne fana bolo no asoro dobi bolo go tange na ma fen soro fana ambe kele ko OK yame ça c'est le grand frère de Valère ouais ça c'est Amadou Skola ouais ko daga wa barade anga ngoko ça c'est korole koro ibaro exercice do le wa mbulu de nkanga tay no de me ntelia me to ko la kana ko ola ni nana ambe muye chimnya fiana sa ama boroni toge OK yaba ouais voilà ma kate debo ah c'est ni ma amina ça c'est grand frère Atinya dia atinya shini. Amma manji bola ko kle bambali. An ni tani ak mako o tike. Feke. Munega. Muso fla to era bota fla mona disa. Awani kanja. Hawani kanja. Kuno oluna ni fini. Ko ka fini do machina. Ne a do machina ka machine wuli, machine gudugudugu era kun dambe sunala. Ne o fini boko da. Wula fetu kuni, una na fini ko fendo bina ka wajume. Nyo fena do. Sisa ne ka ne wule ko ka fini ke machina. Na tikala. Funi di machine atikala bi atikala shini. Ne ya kle bola kata a kle bla sam nga samuro. Sisa ne ne feke ni ngaw. Buna hala mande mana bodu ko no ka ta ka se. Ni wo shira finna jagwe na suma bore ba ke kolimine ne kono ka o. Sisa no ba ke mashi kono ka ko. Koro ba ke juma kono ka ko. Ni awa dama ni kanja muka fini ke jenatika kono ne awa ba. Ku ka fini ke mashi kono ka ko. Ani segu u ba ke juma kono. U bora dugude kono no kono no don nuna ni fini u ba ko ka je ka black aja. Tani segu makmako. Ne kele nga foto na segu ngo fini ngo shin dimashi o ka bana. Onu flari ayira nasa. Koko jack yala ne fene di dade tu minesta. Ngufune su wala mafinu ngako eni ala ni chrétien se ni mo flala ni fla jole chamantelo ti chifogi fa ni tingu kam parce que efe kelete ne bodo ibara muno sa ne re kumulo sengana boakata bo sani e kane fa wene ke bo mai bo bara flala bo boakata era ko ni deliba to ke ebe kasine ne la blata awo baraka de nyuma ma baraka de jugu min te hinila jiya kono ibo la blare mi me hinene la ne ka delega jugu de fafe me kashi o de no fel o tato me e tato me buguri mi de fufe ko bonga sono min te kasine re kasita ta Sira, ça va? Bon, vous allez bien? Oui, ça va, Jeannette. Nare Farma, ça va? Oui, ça va. Et il y a une barre comme ça. Merci à la Roni. C'est oh Madou. Et moi, voilà ça, ma mère. Voilà. Madou. Oui, pour ta mission. D'accord. Et maman, où est?
wallahi ma wuli bara ale te so ma binte me tori do me te mega la je do kan ya do fene kan fama na do ala ta bo mo koy ko ba te so no trama manda ko ba tane fi ba te so fene ma surtout atiano na wuli li ke do na atiano avec kuma la c'est sûr awre ka barako be chokoti ina frastage nyina o ya uteta yoroshi kauda sokone yano bitik fena be no uteta ferige fu obaka mo ira ta ka ferige ti atala jesa o korobera ko bulo do kuna sira yere ta be ne senga don bitiki ko na mo te fu mo ka mo deta kata ferige e fena be biti la même chose o te barake o te ferige c'est pas bien imagine o te kena ma bara fena nya sokona fena est ce que barake la yere kanga ta ka dauma o boti fale flavia hana mo de ki dona mainsa bon tati iga kuma jara ime an fani an baw fene warni pour ga an lafiya olu te so an baraka an bara be beni ma an kala baraka la ta ko yori ate ga ke fula be sarati mo bi tanti jabita ita hasarila no banana ko ne kun temena jara mo kambe aw kam po tani ma kuma tani ma ko baraka la ta kunde munatita ali ba mina no ni di fasita abe bara de ke na ma bara ke aba kula bo am siga bara ke to me ali ba lu njo ko be senge Sunguru a tɔgɔ yɛrɛ koro pardon ɲama yɛrɛ ne ku yar kelen ne Kini fina sugun ne. Nga a josi ku sai ga finna. Ji da kunyala. Taga din ko kana sa. Aka ne ya fare ma kwa ne ta do e fene mu den ki krana square ko. Ni nyada i bulu ko afro pay. Nyara bitanga ku yar ku. Na da. Ani sɔgɔma tan. Avanso. Nse. Somɔgɔw. Ba. Baasi t'i la. Nse. Fɛn tonton ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ de fɔ. Awɔ kɔfɛ kari na kɛ. Du sabanan bɛ yen musokɔrɔba jɛma min bɛ yen f'a bɛ feere kɛ sugu la. A denmusonin dɔ bɛ ko Nana. Ko a ko ne ma ko ne k'a f'i ɲɛna musokɔrɔba in ko Amadu bɛ to ka taa a denmusonin nɔfɛ ko a ma bɛn a ma fɔ a ma bɛn a ma a man di a ye ko k'a f'i ɲɛna k'i k'a fa ye a k'a dabila. Musokɔrɔba in dɔw fɛ yan. Awɔ. Musokɔrɔba in da de y'o fɛ yen. Awɔ a da de y'a fɔ ne ɲɛna. O tuma na kɔ de ye musokɔrɔba ni so in cɛ wa ba de b'a ni so cɛ. A tɛ ka tanti yɔrɔ dɔn. A tɛ ka tanti yɔrɔ dɔn. A tɛ dun yɔrɔ dɔn. Munna a mana fɔ. O tuma Amadu tana de ka taa muso nɔfɛ yan. E b'a kalama bɛ taa a nɔfɛ furuko de la wa. O kuma kun. A fɔ a ye n'a bɛ se o la k'a fɔ e ye dɛ k'a kana du kɔnɔ yan nɔ. I y'a faamu wa? Ka n lajɔ ni kuma sugu la bilen, i y'a faamu wa? Nin ka k'a laban ye dɛ. Tɔnɔ, e bɛ ka ne wele. Awɔ. N mago b'i la dɛ. Ɲininkali kukurunin kɔ. E bɛ sunɔgɔ ka ɲɛ. Awɔ, n bɛ sunɔgɔ. I bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ. Awɔ, n bɛ dumuni kɛ. I bɛ boba kɛ. Ala barika la, n bɛ bo. Bon ne bɛ k'i ɲininka ko mun de kɛlen bɛ k'i jaba i habalen don heure bɛɛ i m'a faamuya i mentalement tu n'es pas stable quoi mun b'i la quoi i bɛ se k'a ɲɛfɔ n ɲɛna mun y'i sɔrɔ. Foyi tɛ n na. Taa chauffeur kɛ wele ka ca. Ko k'a fɔ chauffeur k'a ka na. Ayi a k'a panne. Da mɔgɔ t'i. Komi ninnu ka foroko in ye cogo di. Papa o tuma mama hali sin xeya. Ayi a m'a fɔ. E tɛ se ka maa fɔ. I tɛ nin to yen. Tubabu ka ko ka ca dɛ. Nin bɛ marakakan ani faransa dɔrɔn de. N ye wari sɔrɔ. E wolo teliyara. Awɔ. I bamuso ye wari ci ka bɔ Europe. Haraki. Orange Money Europe fan. Sisan
an bɛ taa sunkalo musakaw san sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na lafiya la teliya la an ka taa. Tan, i ka lip try. Okmo. Aseti te sokono. Aseti be ni nyina na de ka bla kono. E ma se ka sigo ka kana dima muna. Njota la ya fomo. Ke nyina. Nugo. Ni e lip try wa ni gorobe. E re kasa lip try kasa. Yutu bodo ga bonyo kona. Ke akili boradi. Ingina. E go ingina. Akulu. Ni te ka pule tukulu. Ngira akulu. Ta cheno goro blalo. Ya do saka ka kaloro. Okay. Shewale ni na jange. Ya kulu be jila seti. Ni e ka pule ne busoya. Ta serveti de kana ya justice sa. Ni na se. Pasa el petito, no me Ven con maquillaje, shore da setite no. Kono. E koro mo isoro. Ne ko sigi mbeki reflet télé. E 3h du matin télé la ya. Mu mago yila. E na salon no fibi ja fote vena kono. E mungara. Ay komi e bora kabini 20h. 3h c'est les mana en be jorole o de la. Ka joro chogodi. Imado senna. Komi imado jonadi. E kuro. Nema. E jone be kuran sara dugu no. Jomi la dumuni. Kuro ibe ni banana jomi furake. Voilà kuro nda doga mfrum sole ibe shi confere ya. La ila subhanallah tona ala kan kisho male. Awa kuro ma kono. Mena l'essence ya me. Ibi si ibe ma kono. Musokura. Musokura. Kura. Ingina na ngo bile. Muna. Soko tenga nala. Yera nala. Ko soko tala wa? Soko tala fi. Onega munesa. Kura. Amadou. Eko ko jumete nana. Ko sogo de wa. Nanga na ineta. E ya molen soro. Ibi sigini nye gwanjarabata nye ko sogo tere mishi de be bla na ngono ka dema. E be ka nyina munko. Ni en yere jedum de la ka dema. Komi eti yere donai. E bi jo ko foka sogo de ke nana no te ete dumuni ke. Ala kana tu ka balo yere. Adia. Musokura. Ni doka ba masa. Doka nante dia. Ne bitandala dese ne kundala dese le no ne adalema. Koma lete horoyin. Ne bitanga dumuni ke. Anina kuma ta sai bisa ka don cogo de ko mo ko be am ko te ne de be barakela
Ne ba n'a y'i diya cogo min i k'a kɛ ten koyi ni patron ni bɔra parisi na wagati min na i yɛrɛ n'a wele k'o f'a ye i ka dossier yɛrɛ an b'a classé kɛrɛfɛ hali ni a nana ne yɛrɛ b'a dog'a la. Aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ. Ya ka koro tigi dabo mankan ye. Wa aw bala ka koro kɛ fɛn fɛn ye n ko ni si tɛ. Salamu alaikum. Aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ. I bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ. I bɛ boba kɛ. Ala barika la n bɛ bo. Koro mun bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ. Siya ko tɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selicinin don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotumu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitinin don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni maaw bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔkɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitinin don CICB la. Ayi, nane an ka dun. Awɔ, an ka fɛɛrɛ k'a la. Awɔ, musokura de. Musokura. I b'a dɔn dɛ, mɔgɔ I tɛ den dɔ wolo, nka I b'a kanu. Fɛn min de kɛra ne ta ye. Musokura, Ala yɛrɛ de ye tin don ne la. I n'a fɔ ko ne ye kalo 9 kɛ de. Nka n bɛ kangari gɛlɛn mun da I ye, kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ. Nin kaliya Mamadu la n bɛ don I jigi kɔrɔ yanni diɲɛ ka ban. O bɛ diya n ye. Fo lahara jɔ don kɛlɛ. O bɛ diya n ye sa. I bɛ cogo min na to ta. Awɔ, ni Ala sɔnna. N bɛ dugawu min kɛ I ye. I nana fɛn mun ɲini Bamakɔ, Ala k'a don I gɛrɛsɛgɛ la. Kana bɔ tan cogo la dɛ. Ala sɔnna ma. Awɔ, sɛsi ta ka na an ka fɛɛrɛ kɛ an ka dumuni kɛ. Allah. Dennin ka ɲi sa, a ka ko man ca yɛrɛ. Oui, maman. Quand même, Mida. Voilà, quand vous étiez. Entreprise pour vous. Voilà, ça va donner. J'espère que ça va. Voilà, ça va, Dieu merci. Et ma femme. Ma femme est arrêtée. Il dirait, Diaré. Et va de droit nous n'y a pas de I. Oui, tiens. Ah. Nous connaissons Diaré Diabidjan. Mon n'y a pas de mal. Et mon ami n'est pas. E ka boutique ko ni fɛn ne fama na taa dɛ a wari bɛ ka bɔ kɔni a bɛ ka bɔ mɔgɔ minnu bɛ ne ka boutique la olu danaya mɔgɔ ye dɛ n'o tɛ sisan danaya mɔgɔ tɛ n bilen wariko la dɛ o ye tiɲɛ mais sisan kɔni minnu bɛ yen u bɛ k'a kɛ ka ɲɛ yɛrɛ de o ka ɲi awɔ an cɛ ta an cɛ pa ko mɔgɔ bɛ bɔ da la ok ko n bɛ na di E mara balo e ta la kana babe kuma la ah e ti jɔ fɔlɔ n'a ka tila kuma la I ka sɔrɔ ka na o mara bala daminɛ to en dala ta mɔgɔ a la kilo na ne bɛ ɲininka o kuma e ba de la jagoya furu de la n bɛ segin a kan e ba de la jagoya furu de la olu denw de bɛ kɛ tantɔ mɔgɔ ta tiɲɛna ni mɔgɔ lafulen ni mɔgɔ alakilenw dɛ olu denw de bɛ kɛ tan e ko di. Oui, arrêtez. Maman, là, c'est pour que moi. Amina, ni ka taga bɔ ɲɛkɔrɔ. Koro! Koro! Ah? Tuna, ne kun dara ka. Ko mun de kɛra bi dɛ? Sisan ne bɛ I ɲininka I delila ka dɛsɛ fɛn jumɛn na yan? Foyi. Mais I bɔra I ka ko bɛɛ la I ye tiɲɛni nasuguya bɛɛ kɛ sisan I ta sera de ka nasoli kutu de ta sa k'i b'a kɛ k'an den kun ci quoi. Ayi ne ko n k'a ka bɔ frigo da la u bɛ frigo sama sama la I b'a datugu a b'a dayɛlɛ I b'a datugu a b'a dayɛlɛ ne ye tigɛ kelen k'a la kutu min bɛ ne bolo o de y'a kunkolo sɔrɔ. O de y'a kunkolo sɔrɔ donc a laban na sisan siniɲɛsigi la I bɛna kolonkɔla ta ne yɛrɛ kama ka ne yɛrɛ kun ci quoi. I b'a bila sisan I tɛ bilali kɔrɔ dɔn k'a pan I b'i ka minɛn ta sisan I bɛ taga.
Kaboya. Tebe ka bɔ ɲɛkɔrɔ sa. N'a jalen na i ko calamɔ na. Ne mun min fɛ yɛrɛ a kɛ ala kira kama taa ne wali nana ma e de b'a dɔn balimamuso de bɛ ne bolo ni si ma furu fɔlɔ ne tun bɛ mun f'i ye n'i ye dɔ kɛ mɔgɔw den na i k'a hakɛ to kuma la dɔ fana b'a sara i den na dɛ i bɛ yafa ma a kuma la n'a digiri la. Papu. Ninnu ka foroko in ye cogo di. Papa o kuma mama hali sin xeya ayi a m'a fɔ. E tɛ se ka maa fɔ. I tɛ nin to yen tubabu dɔnniw ka ko ka ca dɛ nin bɛ marakakan ani faransa dɔrɔn de. Ah, n ye wari sɔrɔ. Euro teliyara. Awɔ. I bamuso ye wari ci ka bɔ Europe. Arabi. Orange Money Europe fan. Sisan an bɛ taa sunkalo musakaw san. Sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu. Wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na. Lafiya la, teliya la. An ka taa. An Sultan. Isi. Ne ba, e fana timina ka di dɛ. Ah, ni ye tani ka sigi ko joli ye, fo ne yɛrɛ ko gardien k'i la don. Ah, somɔgɔw. Baasi t'u. Ah, ko filɛ nin ye cogo min na, i tali tɛ baasi ye ne bolo. Mais ne tɛ se ka mɔgɔ ta ka sɔrɔ n tɛ baramɔgɔ dɔ i la, ka sɔrɔ n tɛ association dɔ i la. K'i inscrire don yɔrɔ min na pour que k'i ta ka baara kɛ ne fɛ. Sisan i b'i somɔgɔ dɔ de yira ne na ou bien i bɛ association min na pour que ne ka se ka taga k'i somɔgɔw dɔn ka n bolo nɔ to yen. Jara hali e ye ne ladonni min kɛ i ka sokɔnɔ taw bɛɛ ye bonya ye. Anw ka dugu kɛlɛ de binna anw ka dugu kan. U y'an ka dugutigi da ne yɛrɛ ɲɛna k'a kantigɛ ka ne fa faga. Ka ne ba faga ka ne dɔgɔninw faga hali den kelen yɛrɛ tun bɛ ne yɛrɛ bolo u ye marifajugu ci o la ne yɛrɛ ɲɛna ka bin ne kan ka sɔrɔ ka ne bolo fila siri ka ne fili an ka kɔnɔ o de kelen ye ne ye ka minɛnw n ko n bɛ baara kɛ a ka wusa ne a ka wusa ne su a y'i da de san bi deli i da de yala ne kun t'o bɛɛ dɔn ne ba. Comme il y a timé, il fallait somɔgɔ t'i la ne kɔni b'i ta ala kama. I y'a mɛn i da de k'i ɲɛji ten jigin k'a fɔ gardien kɛ ye k'a k'i ka minɛnw ta k'a ladon. I y'a mɛn sara i bɛ baara kɛ ne fɛ i y'a mɛn ala k'i sara ala ka sababu ɲuman k'i i ɲɛji cɛ jigi to ala k'i jigi. Amina yarabi. Eyala i ɲɛji cɛ i y'a mɛn jigi. Vale, pues mañana filme la sa. Mañana la sa la galería de cine sa. Sa menos. Wagan viaje me na turu. Yare. Inshallah te me blague na. Como la ko afu wala. La galería donc eti sukai bala. Anina kuma ta sai bisa ka don cogo de ko mo ko be am ko te ne de be barakela. Ne ba na yi jatu ko mi ka ketu be. Ni patron ni bora marali parazim na wakati mina ira na wule ko fay. I ka dossier yɛrɛ an b'a classé kɛrɛfɛ hali ni an nana ne yɛrɛ b'a dogo a la. Aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ. Ya ka koro tibu dabo mankan ye. Wa aw b'a la ka koro kɛ fɛn fɛn ye n ko ni si tɛ. Salamu alaikum. Aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ. I bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ i bɛ boba kɛ. Ala barika la n bɛ bo. Koro mun bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ. Siya ko tɛ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selincini don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitini don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni maaw bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔkɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛ na koro dɔn seli fitini don CICB la. Ne bɔ ka salon. Kɔnɔ in bɔra a bɛ taa yen sa. Kɛcogo foyi t'o la. Amina. Amina.
Ni sunguru bakono. Ina bora ka dugu de la wa walma ya sɔrɔ yan. Ne kɔrɔ bɛ ka dimi. Ne ka mɔgɔ bɛ ka kɔnɔ dimi na. Me fɛrɛ ka kasange san ka di ma ka sira tila e ko di. Amina! Na ɲɛ tugu ka ɲɛ yɛlɛ sa o sɔrɔ fɔnɔ nin bɛɛ tun na. I kulo bɛ la wa? Ne kɔnɔ. Amina ne kuma fɔ I m'a mɛn. Fɔnɔ na tunu san. I b'a fɔ ko fɔnɔ ma deli ka kɛ yan nɔ Amina. I biri ka ɲamu. Ni Amina sego. A bɔra yɔrɔ jumɛn? A ma bɔ e kɔnɔ. N'i taara sunguru ba kɔnɔ ta ɲamɔgɔ den kɔnɔ ta tiɲɛnen tɛ. Ne ma dara ne ba sɔrɔ I b'i fa. A bɛɛ ni Ala ta la tiɲɛ. I bɛ sɔrɔ e ba kelen bɛ k'i fa ɲɛ gari. O den sugu de bɛ kɛ tan tɔ. I biri ka ɲamu. Anemu Amina, I biri ka ɲamu. Anemu. Adu. Ayi, I nɛ kɛ ka ɲamu. Anemu. The letter I is saw when we have Musokura. Aklari la wa ya daba kamari. Jonga daba kamari ni fin bini ya Mamadu che tipi ale yini dani ma deli kan mi wona. Musokura sabali sa. Na aklala ne la ka bine juru fangene ne tigale no. Ka fen ka bora. Musokura, muso sutara le ne kanisa. Na fa foi tenu ko no na ne ni fiena. Kana ni kenela ni mandine ibe ka kena mandine ala kama dabla. Kana se kungo ma sabali. Ne munge amne ti yoro frane da amati ke mogola. E bise ga fo ko mo ga be yoro frane ko e fenti soro to ko bi na Amadou. Ya fane wa ne le jotala. Wallahi. Amadou. E kono ko ne ka solo e ba ka solo de. Ah? Tere jugu di ala e bai. Ni se ku be fa e ku se ya. Wa be mo go to ko tie ten to de bora fe. Ka sa ya do ta ka sa ya bota. Ka so ta nya ni. Kasa ana wallahi ai na salon kasa be yela anem ina da kai kan Amina ni kan mama de tout est ni bota on fait kasa ai seme so to si jibe mi a josi si sa se bala ka go fono ko ma de le ka fe kono ni ka bri ka ma josi a josi mo ne ki ta so a da ne a josi ta chere e kono woni ka so ya ka so re ah Amaje ibe sa de be di josi Amaje Gare ko ne ati me ta magazine na ga ko me ha e ko ni ne ka mo ko te ko e ta magazine kare ma na fa ko le ta ka bo ta ba akon mare dunge kono folo kum din denga so ona ya men ka usuna duani ta magazine na ga Iga kili tola da anga solon be jo sika kila ba usuna go ta ke ba e mo mo Nyenan ye tani ja su ya la ebo ko ka kono ta ki blo kasa ya e sa go bi hello ya la Papa, o mama ma hal sin khiya. Ay ma fi. Etaka ma fo. Ite du toy. To do nunga ku ka chane. Ni be maraka ka ni faransa dorone. Ah. Ñu wari solo. Euro telera. Aw.
i bamuso ye wari ci ka bɔ Europe. Haraki Orange Money Europe fa. Sisan an bɛ taa sunkalo musakaw san. Sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu. Wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na. Lafiya la teliya la. An ka taa.
Koro. Agora tu queria botar. Ni mana taa même ne ka so baro la. Depuis denmisɛnninw bɛ k'a fɔ ne ɲɛna ko don o don k'e b'i sen kan k'e bɛ bɔ sufɛ ne y'a cɛ ka buda ja tiɲɛ de don. Koro ne tɛ nin fɛ dɛ n'i bɛ so kɔnɔ yan i bɛ baara kɛ tile fɛ sufɛ i ka repos ye ni baro kɛbaga nege b'i la i terimusow ka n'i fɛ yen salon sanfɛ duguma yɔrɔ yɔrɔ ka d'aw ye aw k'aw ka baro kɛ bonya kɔnɔ ni dayɛri sera u ka t'u da mais k'a fɔ ko sufɛ bolo o tɛ kɛ ne fɛ yen dɛ ne ka denmisɛnninw tɛ bɔ sufɛ wa i yɛrɛ tɛ bɔ sufɛ tɛmɛ i ka t'i da sisan tɛmɛ. Mama. Mama, mani de mɔgɔ tɛ ka se ka sunɔgɔ kasa jugu dɔrɔn de bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ so kɔnɔ mɔgɔ dalen hali mɔgɔ tɛ se ka sunɔgɔ i si so kɔnɔ a bɛ taa ɲɛgɛn ko i ka den marabali ɲɛ a bɛ taa ɲɛgɛn ko a ma wusulan don kuma tɛ ka don dɔrɔn place an yɛrɛ tɛ ka se ka lafiya kasa fɛ cɛ man sokɔnɔna in sigi bɛ ka gɛlɛya dɛ walayi i fa ka du kɔnɔ i tɛ se ka sunɔgɔ kasa fɛ tiɲɛ yɛrɛ la o sɔn ka nɔgɔ a wele ka na mama ni ma ko bɔ nin na de walayi ne bɛ ɲa ni wele ka na ba ye. Amina! Mohamed! Silakan. Ma flemme. Amina. Ɲɛgɛn ko i ma wusulan don wa dogo dɔrɔn i m'o fɛnɛ fɛ a ma foyi place mun y'i bilo la e m'a fɔ ko ne dalen bɛ ko ne ka ne kɔnɔ ko wusulan bɛ ne ka so kɔnɔ ne dalen cogo di e bɛ dɛsɛ ka na da kɔngɔ ne ka wuli yan e m'a fɔ ko ne ni filala ko mɔgɔw ka ne tɔɔrɔ Amina o ka nɔgɔn o sɔn ka nɔgɔn fo ka faga ne ye pénition min da e kan nin na siɲɛ wɛrɛ hakili tɛ bɔ kasa min ye ne den sɔrɔ walayi bi la kasa ɲɔgɔn min sɔrɔ n tɛ foyi f'i ɲɛna e bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ e bɛ bi kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ ka sini ka ɲɛgɛn kɔnɔ très bien i ka surafana a bɛ d'i ma daraka a bɛ d'i ma tilela a bɛɛ bɛ d'i ma ɲɛgɛn kɔnɔ e bila yan ka taa n'i ne bila yan ka taa i ye kasa min da ne den kan kasa ɲɔgɔn b'i yɛrɛ faga kasa tɛ ne foyi bila o parce que e kasa wɛrɛ don an ka taa e fɛ k'e bɛ se ka bin kasa la cogoya min na ko bɛɛ bɛ se ka bin kasa la ten o kɔni i bɛ t'i ni franc pour na niam ye tanto kana ni franc blene sabali sa ibe mun ne nɔfɛ de ani be mun nɔfɛ e bolo cogo dum ni tara ya fe be tan fe ni tara fe be tan fe ni mana niami musokura eni ala je mane tonto yin mo ne Amadou sabali sa musokura tani niam dan na wala na unta to re no fe ona duna nyanga na drama de alam ne ga boli ga duna ga nyanga ngono Amadou wala tande be ala ni da biri ya mama do je manche do je mando wala bile yala Amadou eta bina se ka to ni mata to le kono ala je dini da jole ko la Amadou fe me ete to se ngona dali ni nyabule ete se ka to se ngona ya no jugo ya mun tamne to la fle esa ina tanto itsa to ya no o jula ya de vito ka le vem la tani wala biri ya mama do je debe na wala la ni dali manche do je mare do wallahi tani ma fo ngani ya bona la ale aba yirki na fuko silame kafiri ala jugu dama ka bonye kolo mene baro ne be mun ko papa ni kuma na fe abe soro ka yirki na fuko silame kafiri tan wallahi o ta durenye te nyinga wala ide Amadou ne wo bo nyinga na Amadou aba sigina ta ka gakoro la ka mu golla nyinga na Amadou e ba kala mamena ne bura kala ma 14h avec 15h la e musokura ko ne ya farani mare me akai ni papa na maro ne mu na ngi ka jita ka donyi wala Amadou be mu to nyo ki sigi mo lo kene de ka je do ngolo wala Amadou ne ti ya fema fo na so rete ka ne to so ngono ya tan ji sigi awo kita to ala ma ya me ni papa na maro be mu fai ni bora bitana shawre yakile te boba usulando wan mana dogo dra place a bon la garder ça anina kuma ta sai bisa ka don jogo de gomo ko be am ko te ne de be barakela
ne ba n'a y'i ja cogo min i k'a kɛ ten koyi ni patron nin bɔra maralisi parasime na wagati min na i yɛrɛ n'a wele k'o f'a ye i ka dossier yɛrɛ an b'a classé kɛrɛfɛ hali ni a nana ne yɛrɛ b'a dogo a la. aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ. ni a ka koro tigi dabo mankan ye. wa aw b'a la ka koro kɛ fɛn fɛn ye n ko ni si tɛ. salamalekun. aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ. i bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ i bɛ boba kɛ. ala barika la n bɛ bo. koro mun bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ. siya ko tɛ o. an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selincini don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitini don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni mago bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛ na koro dɔn seli fitini don CICB la. Dagabana o fana bita ye mun kɛra la e bɛ mun kasi la yan tani ne dusu de kasilen don a ɲɛfɔ kɛ furu de nege bɛ ne na ne kun ye dɔ de choisi tuguni furu de nege bɛ la o kɔni ye ko ɲuman ye nka e kun ye dɔ choisi tuguni kori Isa ka tɔgɔ in kɔni an tɛna sigi o kuma kunna yan ayi kabini e o ka numéro supprimer yan o ka video supprimer dɔrɔn o bɔra ne dusukun na pewu ne y'a ka fɛn bɛɛ bari ani video taara ɲɔgɔn fɛ ne kun bɛ fɛ ka n jigi kɛ ala ye ka n jigi sɛmɛ i la k'i jigi sɛmɛ ne na e yɛrɛ dɔn b'a dɔn e b'a dɔn kosɛbɛ mɔgɔw fana b'a dɔn ala n y'a to ala ma koro ne dɔnbaga o bɛ bɔ min tani ne dun sera ka ne dɔn ma o ka ne furu ne ka so kɔnɔ yan ayi a ti a bɛ kɛnɛma kare kɔnɔna la a ti kare fana kɔnɔ ayiwa koro e dun t'a ɲɛfɔ tani ni ye ne di ne ma walayi ne bɛ mun ne bɔ n kabila bɛɛ la sunkuruya la hali maa minnu ye manamanakan fɔ ne ma dɔw yɛrɛ tun bɛ ko Dirisa Ba o de la k'a fɔ ko n'ale ma ne furu ko cɛ tɛ furu ji kɛ ne kunna wa ko ne tɛ nafolotigi foyi sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ cɛ ye jɔn ye ne ye maa o maa ta o tɛ jigin ayi taa ni jigi tɛ sa kɛ e bɛ ka dɛsɛ ka kuma de ɲɛfɔ a tigi tɔgɔ fɔ dɔrɔn an bɛɛ ka bɔ yan ou bien su kora ne bɛ fɛ ka taa n da e ka dɔnkili dɔ min f'i b'a fɔ ko k'a canca k'a canca fo ko baro ni ngan bi maa ɲi a canca kolontigi t'i sɔn ne tɛ k'a faamu o dɔnkili ni e ka cɛ ko bɛ mun sira la komi ale tɔgɔ bi cogo min na dɛ f'i b'a fɔ dɔnkili yɔrɔ dɔ la a ma surun a ma jan a bɛ cɛw ni san cɛ o de kelen ka ne ni minɛ tile fila in na Umaru tɔgɔ ye Baruni ka n d'a ma a kan koro i ka ŋanaya sera Baruni Gambi e koro
ça fait que ni ne ma mi ta ki yele say te jigi e bolo sa ko ne bine ta sa ke di baro ni mo de yele li I de la ka mewu ko ni kera mo de ka furu bolo mai wa koro ou be I de la ka me ko ntara mo de furu siri njati ke ma me fe ka anya do koro ke ala e jiye do nguru da e be fasi kuro de boso na ina e be re mi ngesisa ne be ti ka wori ta ka di ma I be ta parce que mi be corona la ne ya be wale ya ke so ngone so inte ke so be chi tani kana makono wala ngulo chauffeur I jode amma nunga forogo ni jode papa o mama ma hal sin khiya ay ma fi etaka mafo ite du toy to do nunga ku ka tane ni be maraka kan ali faransa dorone ni wari soro euro tirara aw ibam so wari ci ka bo Europe harari Orange Money Europe fa sisa amita sungolo musa kausa sabula e mo ke ku president mo fuji wa Orange Money Europe ibise ki to Europe ka wari ci farafina dugu bela jelena lafiya la telia la ana I koro nega sogono shisha ay nene ne yemi kuma koro nega sogono shisha nga nkulo chauffeur ali bene kamina on chela nindimina nkulo chauffeur na idi koro komi be shisha kola bobo kola est-ce que ba kan ça fait be fera de ce kungole maso ngona ya inye shisha nye porsu nye direct kaso direct MCA hey nete wari yere dema jigi jona gardien nga wari dema ikata parce que fie taka wuli parce que fie kalama me eni fie kalama mi na sokono eno fie kalama kele ngata parce que ne ya farema di teme ta gardien me wari dema dana ta nya farema koro shisha ne ka sokono sufe yala patoro chekanu teme iye korotara ne dusu sumana daga bana korotara wala ne dusu sumana atara korotara tene ne dusu sumana de dare korotara ne dusu sumana alaka koro de mauka koro daga bana koro ka sedi ni mai Amadou Flanike Amadou ko kuma te se ga ban fo ay muneke tuguni min doni ni foka doni to ngona walay bike Amadou de alamne ka jimi ka jifro fli fa mbela jilin fe o ta dure ka te wili charbon te nyaka te wala aleni nanay ka be fli yoro la tan walay awo nanay jifara awo so ngona ya nuko ni min yere de nyini ngo e kuma no ni falide wani Amadou ga falide Allah sa musukura emsa ke faliye chugodi wa ene deni ene ko Amadou yere be mi abaka sukon Amadou kota bogene maya Amadou na ne ko ne be nyini ngo je dungudo manga ne yere sengena ne toro la jondo de be bulu soy ngona ya Amadou ne ko ngo jondo de be e bulu soy ngona ya wa nda mungata e ma fege e kele no ka nyama munu filifala ya no iga mogo de talembe ya no e ba no o ba fran Amadou wallahi billahi tani adana bene ala jenete awo ete foi kew GFM bebe da eladi furanata ika dukere mala ika furafo ka jesi sa pembala wala enado na be nyina ko furante digi musukura te joine wali dene du anana de ka ngala du ni ere nana kebi ni ta ka do ninga femi metote ya nga do sokono ka boka sore ma yoro ifura wallahi ni ma sa di kule ka fokone tan
Ouais, et il va au tas de ringui. Voilà, Amadou ta fini ya faranima. Ni nguna na fini ha tan. Ni Amadou mana du mogoto wusi Amadou bi jori kan ni sugune ke nyigen koko fa ambela jilina. Nyigen kasa ni duna ali nyigen kono na fana. Nyigen kilingli ali fiye sama li baray. Amadou. Amadou. Attends. Ta yɛrɛ kuma tɛ ban fɔ la. Fali dɔ de b'e bolo so in kɔnɔ yan. Amadou. Cogo di tanti? E cɛkɔrɔbatɔ e de bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ ka t'i sugunɛ kɛ ka sugunɛ seri ɲɛgɛn koko sanfɛ. Fali dɔ de talen bɛ e bolo so in kɔnɔ o bɛ ɲɛgɛn in ko wa? Tanti, bi ne hakili tɛ n ka ɲɛgɛn kɔnɔ donni na fɔlɔ. E hakili tɛ k'i ka ɲɛgɛn kɔnɔ donni na o tellement que a cayara i yɛrɛ ma. Tɛmɛ i ka taa ɲɛgɛn kɔnɔna in ko. Tɛmɛ i ka taa ɲɛgɛn kɔnɔna ko. Ma y'an furan fɔlɔ. Yan bila. N'i ye ɲɛgɛn ko n'i tilal'o la tuma min na. Hey! Ma tila n ka kuma la. N'i tila ɲɛgɛn kɔnɔna koli la i bɛ fura yɔrɔ in ta i bɛ fura i bɛ dugunimala in bɛɛ fura. I ye n ka kuma faamuya wa ni sugunɛkɛ b'i la walima n'i bɛ n'i ko n ka nin ye ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ. I bɛ bɔ i bɛ taa ɲɛnabɔ kɛnɛma. I ye n ka kuma faamuya parce que e ni mɔgɔw tɛ se ka jɛ yɔrɔ kelen na. Madame, mademoiselle, et ne va pas. Ah, on a l'air. Ça va, ce mot? Bajitena. Alhamdulillah. Ah, ici. Tania, mon petit soin à ce que ça. Ici, ça, tu fais que. Ici, on a fait une violence. Ah, ça, c'est qui c'est ça, tu fais que. Ça va, ce mot? Bajitena. Ou tu t'auras dit là? Yalatan. Il y a du moment où fou. Ah, il est chez Kawi. Ah, comment c'est vous? C'est vous, fan, mais. Ah, mais chez vous, ni bon, quoi, tu manges là. Comme tu m'as dit, enfant. C'est là où je le vois. Ah, tu vas manger un peu. Mais croûte, d'abord. Croûte d'abord. Ah, il est similaire. C'est. Ah, il boit les cassouilles, les cassouilles. C'est. Aïwa. Bajite, il connaît nana. Quand on a tenu, on s'est dit, c'est qui a gagné. La fin, j'ai m'embé, n'est retrouvé. Ma fait qu'à me faire la fille. J'ai un baradam, mais on fait. Nti shuyali fe oka gele made ni mi madi makana mkola akere fe ofe ani ko ngoy mine ba fo ni mi be am jala na kana ma fa na mi ti tay nti kele fe nti fana ya fe jarani wala ala kana antire nyana tani ere ni mi fo sisa horo yala ni do ni ko nyana walde ma ko ni afina kanga jantu yi fe la kula de ya de al nenna na sisa ma chama baranna kuni moshi tigi baragala moshi ko moshi muso moshi ya ma fen fo e gina ka singa ne ta ka kla kan la bismiya yoro ko ne fina kan ge buyon lo jaku ya ko ne ambi do de gala kan antike nyana dro fala kan antike nyana nasita amina ala kan antike nyana jarani atma inshallah tumi bismiya awo nse nti tarasi kana to lala ta yi fura wa unyana na ko fi je aka gelen made nti no ko fe ni ala sona voilà merci beaucoup ajara ora gela ni gele monte ala kan bo abodan mo fe Babou, appelle-moi tes sœurs. Ok. Bonjour, papa. Bonjour, ma fille. Bonjour, papa. Bonjour, ma fille. Ça va? Oui, ça va. Vous allez bien? Oui, ça va. Alhamdulillah. Où en est avec votre étude? Manga kalangwa. Eh, ami, ça va, ça va. Même tu dis ça m'a un trimestre. Moi, j'ai 14 de moyenne. 14 de moyenne? Oui. Pas mal. Moi, elle est 16. 16. Alhamdulillah. D'accord. D'accord. Kalo sarako mi chodi de. Si, kalo sarako ne kun mi misai chi ma ko mi kun mi voyager. Ah, effectivement. Comme un concours d'or de lancer là quoi. Oui. Bon, au prix quand tu fais 200 000 et quelques. 200 000. On le meilleur de quand tu es. Ah ouais, bon meilleur. Moi 14 sur 14 et 16 et tout. Voilà.
des incapables, des menteuses réunies. Vous n'avez pas honte de mentir devant votre père? Tu la fermes! Je dis la ferme. Ne botof la université là. D'abord, bulletin original. Originalité. Qu'a dit à l'université 7 de moyenne. Au moins 8 de moyenne. Donc, les gens ne font pas oui. Quand les conditions sont belles. Seul papou à la moyenne et qui travaille. Tu la fermes. Tu remis. Wardi. À chaque fois, nous avons université, recteur et nous avons d'un air douteux. Et j'ai senti directement qu'il y a quelque chose. Jaka 2 ans et bien. Tu la fermes. Ni a une de Wardi Auma. C'est pour qu'on bloque des Warla. Faut y manquer qu'à l'homme. De Abo Tabou Dou. Amina kuma ta sai bisa ka don cogo de ko mo be am ko te ne de be barakela ne ba na yi jatu ko mi ka fitin bi ni patron ni bora marali parazim na wakati mina ira na wule ko fay ika dossier amba classe krefe al ni anana ne ba dugal aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ ya ka koro tibu dabo mangai wa aw bala ka koro kɛ fɛn fɛn ye ngo ni si tɛ salam alaikum aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ bɛ bo b'a kɛ ala barakala mi bo koro mun bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ ya ko tɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selicinin don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitinin don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni mago bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Max City application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔkɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ aw tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitinin don CICB la. Isigi papa ye dimine yɛrɛ don isigi ba ye i tigɛ bɔnna sa ɲɛ b'i denw na e de bɛ nkalon tigɛ k'i denw kɔkɔrɔma don yan k'u bɛ kalan kɛ o tɛ tiɲɛ ye ko n'aw bɛ moyenne sɔrɔ u bɛ taa ekɔli la san 1 de juru filɛ ka di la a m'a sara n bɛ wari d'a ma san 1 juru filɛ Umu na u ka moyenne filɛ Vaurien den ka moyenne filɛ 7 de moyenne université la hali second cycle élèves tɛ 7 sɔrɔ bilen a bɛɛ bɛ 8 9 sɔrɔ la sisan mais université 7. Tu la fermes. Maman jumɛn. Voilà. Ni muso n'a tɛ cɛ bonya n'a bɛ cɛ ni tɔɔrɔ ka siri k'a da kun i bɛ nin denna sugu de wolo. Des filles incapables qui ne vaut rien, qui ne seront rien, qui n'auront rien. Qui t'a dit pas moi? Madame! Et madame! Non. Là, à partir d'aujourd'hui, de cet instant précis, il y a donc un warko. Nama papu soro abamine Amina là. Amina wa. Il y a bien quand Amina. Dehors! Comment nous avons Papa, oh maman m'a ralé rien. Aïe, maman. Et ça m'a fait. Il te le trouve. Donc nous va couper ça. Je vais marquer quand il fait ça pour nous. Ah. Ni wari sɔrɔ. E ko telera. Awɔ. I bamuso ye wari ci ka bɔ Europe. Arabi. Orange Money Europe fan. Sisan an bɛ taa sunkalo musakaw san. Sabula e mɔkɛ kun peresera ne ma kojugu. Ah. Wa Orange Money Europe i bɛ se k'i to Europe ka wari ci farafinna dugu bɛɛ lajɛlen na. Lafiya la teliya la. An ka taa. Félicitations papa. A kɛra ko bɛ nin mɛnɛ kɔnɔ. Mun bɛ tɔrɔm da bɔ ne kan
c'est pas facile wallahi. Ne bamuso yɛrɛ surtout a deni bandeni a b'a fani. Fɛn kelen min ne yɛrɛ tɔrɔ nin ko in na papa. I k'a kɛ to dɛ hali ne dɔgɔnin ka sutura kulusi u tɛ se k'a ko fɔ bɔnnen k'a ko. Ne bɛ mun ɲini fɛ i ka fu siri nin ko in dan na dɛ. Ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna o. Papa i b'a dɔn Amina yɛrɛ ka di ne. E kɔni t'a fɔ ko nin ko e bɛ k'i yɛrɛ la panpan k'i yɛrɛ la jatigɛ nin ma min mɔgɔ faga ko de. Awɔ dugu la wallahi ne t'i cɛ dɔn cɛ tɛ ne dɔn. Olu daminɛ sa n k'a bɛɛ bɛ daminɛ. Ayi ala ni kira ma bato ala kama. Papa. Ko jumɛn? Papa ne ma mɛn ka segin a kan. Ne ma foyi fɔ. Kɛnɛma. Kura. Anche. Kau coba. Kau coba. Anu macam. Kau pergi. Ma. Nemi. Iba di tani ma kau kuti. Ke kuti. Awo. Iya rawe kelenta. Jumeli. Lemuru. Lemuru. Ince. Laka caman bila nol. Laka na foyi kila. Laka sijan kenedi. Jema lu lahara malu. Laki kisama. Laka hereke. Laka ga. Akai kura akai. Iba bila tanti ni. Eko kule ka sabari tahu ya. Ingi ka kelenta. Awo. Kana gini deh. Amadou. Tani. Ika dagabana de date Sonya Amadou ko kana ni ndima Amadou. Amadou wa? Awo. Allah ko dunyana. Tan unyana wa. Awo. Kana fo kanyana de tan. Mo Amadou be ka wani misenu shwe. Kata do lemuru la de na masani de ni kanu di ematan. Ni abi mumbara ati fo ilaw. Kane ka waru shwe. Ko sebeke. Kata do nemuru la kana dinema. Awo ani na masa. Aisa. Do flew. Ni yere ka kan shwe ka klaro kibina mbalono. Ko sebeke. Awo. Abaka so na be. Awo abi. Amadou. Koro. Koro. Na. Warta tabali ka de ka buru sanga de. Betigila ya. Awo betigila. Yes, ake dono ni. Hageto. Fena mun ko na son damne to la tukun. Yo de ko ki ka foyi tigɛ nɔgɔnin den ako. Ne sen ta unga dɛ e ka ni fini nɔgɔnin den sanfɛ depuis nana fini kelen bi kana. Sɛrɛti na kun bɛ kɛ mun la. Et puis a b'a yɛrɛ la sira ne kɔ i b'a fɔ hali e tɛ sira jinɛ ɲɛ. Ne b'a bɔ yen ɲɛna wallahi. I bɛ ko bɛɛ i b'a kɛ ka ɲa de jagoya i bɛ ka sara de. Sɔni ninnu bɛ tigɛ. A sera e ka ni ɲininka kɔrɔ e t'a bɛɛ tigɛ. Kalaban ci den wololen. Salut. Bonjour papa. Madame propre. Amina, ça va? C'est une bonne période. C'est une bonne période. La reine d'Angleterre. Amina, c'est une blague. Pourquoi c'est une blague? Oui, Amina. Kadi, est-ce qu'il était trop tard? Pour ça, bon, on peut faire tu es normal? On peut pas aller. Si vous n'avez pas qui c'est là. On a dit qu'on va aller à Johnny. Maman, elle est à Blalakoui. Elle fait ne pas ça. Avec ça, on va pas boire avec moi. Avec un peu bas avec moi, avec un peu avec moi. Ne pas faire un déni dans votre joint. Papa, elle est déni, il doit. Elle dit comment la déni fait déni mi jabi. Déni, est-ce qu'elle est jabi nia? Dans la diète, elle est jabi nia. Dans la diète, tu m'as boire. Amina kuma ta sai bisa ka don cogo de gomo ko be am ko te ne de be barakela ne ba na yi jatu ko mi ka ketumbe ni patron ni bora marali ci parazim na wakati mina ira na wule ko fay ika dossier ere amba classe krefe alni anna ne re ba dugal
aw bolo ko koroko ye fɛn fɛn ye ni si tɛ ya ka korotimu dabo mankan ye wa aw b'a la ka koro kɛ fɛn fɛn ye n ko ni si tɛ salamu alaikum aw bɛ fɛ ka koro dɔn wa korotimu dabo yɛrɛ yɛrɛ i bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ i bɛ boba kɛ ala barika la n bɛ bo koro min bɛ AG wuli ka dugu wuli k'a ka patron ka du wuli k'a jɔ siya ko tɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB la seli don selincini don 21h pile méga spectacle kɛnɛ kan kɛnɛ mun kan i bɛna koro dɔn ka korotimu dabo dɔn a face A n'a face B k'a bɛɛ lajɛlen dɔn ka taa langale mɔgɔ wɛrɛ ye yakili to a la Sulemani Keyita Bakante a ye rendez-vous di aw ma CICB la seli fitini don don à 21h entrée unique ye 5000 francs CFA ni mago bɛ tigɛ la kabini sisan i b'a sɔrɔ Maxiti application sanfɛ ani sɔrɔyɔrɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na walima i bɛ se ka réservation kɛ 73 28 96 40 cɛ o tɛ koro dɔn a bɛna koro dɔn seli fitini don CICB la Koro i tɛgɛ jala ale ko ko mana t'ale bolo kɛnɛma butigi in tɛ de awɔ ya ko mana tɛ yen ayi mɛ Koro ayi buru in kɔnɔna bɔlen don mun kɛra mun y'a sɔrɔ ne a y'a tigɛ k'a di ayi o na kɛ gɔyɔ ye den kura bɔ k'a den ma buru kɔnɔ bu t'a la a ye tani se i b'a dɔn sisan boulangerie tigi ni u b'a fɔ cogo di ni glace ma farine labɔ dɔrɔn ka donc ni glace ma farine labɔ quoi Koro an ka taa butigi la ale y'a di ne ma waati min na yɛrɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ka da a y'a de la ok a buru da n'a nana an bɛ taa seli fana se awɔ ni seli fana tɛmɛna an bɛ taa a da n'a nana e ni an bɛ taa Mama ye to ka fɔ ko Amina kan ka ci bɛɛ kɛ Amina bɛ ka ne sen bi dɔrɔn Papa bɛna ka na tɛgɛ da ne kulo kɔnɔ fo ka ne nun ci e bugɔ Amina nɔfɛ ka ne bugɔ Amina nɔfɛ et puis Amina bɛ tila ka yɛlɛ ne la tuguni k'a nɛn bɔ ne la ka taa ne ɲanɛ a bɛɛ birintilen de don lagare ye ka wele ka diyan sa Amina i ka na Anta. Ne yɛrɛ tɛ to k'a fɔ k'i tɛ sigi fauteuil kan t'i sigi a kan bi. Amina, yani e ka ne ka du ci ne bɛ so ci bi. Ne ye mun kɛ tugun Amina i da bɔra de i b'i sigi ka ne ɲininka k'e ye mun e ko ko ne bɛ kɛ e ka so ci o ne bɛ yan baara dɔrɔn de kama yan ne mana so ci fɛn ma e mun kɛ bɛ o tɛ so ci yan ne ye mun kɛ n'i ye mun kɛ n'i ma mun kɛ i bɛna dɔn sisan Amina jamana mama e bɛ ka kuma e t'a la ka kuma sɛbɛn e n'a ɲɔgɔn cɛ e ka di ne sere i da bɔnna ndogo Amina i falen dɔ bulɔ la kadi a lajɛ a kulokɔrɔla de ka di ye wa walima senkɔrɔla walima ni sentiri fɛnɛ ka di ye t'o ta ka na mama ye papa ye ne ci ne kulokɔrɔ hali sisan ne kulokɔrɔ bɛ ka fɔ ko sɔn ne b'a bɔ a fɛ ne kulokɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ ko a ka jugu walima n'a ma jugu ne kulo birintinen na ye e tan mi tɛ ala kama a kɔnɔ k'i nɛ minɛ ka bɔ n da ala kama ne bɔra y'a fɔ papa ye ko ala kama ala kama tan ka di kulo de ma kuma de ya Amina e ni kun ne Amina i bɛna kuma de ya nana ni mun kɛra o kan la wuli ka taa ka bɔ yan i ma wuli taa ka bɔ yan ne cɛ ne den mɔgɔ sɛ n b'a fɔ ko ala kama o bɔ taa ka bɔ yan e b'o ko ala kama a ka jugu i tɛ taa ni kasama den a bɔ an ka so kɔnɔ i ka tila ka na wusulan dɔ ye kasa bɔlen tɛ yen a tɛ hinɛ ni ala ka ma ye ko hinɛ na wuli ka bɔ wuli ka bɔ n b'i faga yan ne tɛ sabali n b'i faga san kɛmɛ da tɛ don a kuma la awɔ ne ma kɛ n jamana ɲadali foyi tɛ bɔ a la diɲɛlatigɛ
Ala ne muyela ala. Kahinela e fala to e fa ni man fa san pe ni chinya. Ni misima wasa. Ko ima lafia. Mantero mna lafia na tuwa mna lewa. Nani ko fo ni lafia. Ibe ni kana. Ni tanya lafia doni la gai. So wa na doni. Tambe. Oh, tambe. Chili ni ba. Men frère. Ama nunga forogo ni jogo. Papa, o mama ma hal sin khiya. Ay ya ma fu. Tetsa ma fu. Ite du toy. To do nunga ku ka chane. Ni be maraka kan ali faransa dorone. Ah. Ni wari soro. Euro tirara. Aw. Ibam so wari ci ka bo Europe. Arabi Orange Money Europe fa. Sisa. Amita sungolo musa kausa. Sabula e mo ke ku presera ne mo fuji. Wa Orange Money Europe ibise ki to Europe ka wari ti farafina dugu bela jelena. Lafiya la teliya la. Ana